Chérifla filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn kari o kari sirafara to mana don an bɛ fasodenw wele o bɛ da don bazo jɔ kuma na bisu na maaba naani de b'an bolo yan maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Cheikh Oumar Soumano ye n'i ko Cheikh Oumar Soumano n'i t'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka se an ka plateau kan o ye organisation des jeunes patrons Cheikh Oumar Soumano i ni ɲakuma. Bokele i ni su mais n balo kɛ ɲɔgɔn tɔw bɛɛ fo mais un frère fo mais Chérifla minnu bɛ k'an layɛ bi n b'u bɛɛ fo ka an ka diaspora fo k'an ka tɔndenw OGEP n b'u fɛnɛ fo voilà. D'accord. Ma filanan o jɔ ye o ye Magan Sidibe Magan Sidibe mouvement secrétaire général mouvement Ambicor monsieur Sidibe i ɲakuma. I ni ce monsieur Traoré i y'a invité a diyara n ye an b'i fo an bɛ Chérifla fo an bɛ maliyɛnw fo minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ ye n jɔɲɔgɔn minnu bɛ an b'olu fana fo. D'accord. Merci beaucoup. Ma sabanan o ye Namori Jara Namori Jara i ni ɲakuma ale ta ale mun ye an ka bɛn maya la secrétaire général i ni ɲakuma. Bukele i ni su n bɛ foli fɔlɔ n ka président d'honneur la n'o ye Badara Ali Ousmane Aïdara ye ni n bɔr'o la n bɛ aw yɛrɛ fo aw minnu ye chance d'an ma bi an ka se ka kuma maliyɛnw fɛ an ka se ka kuma diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ tila ka aw ka télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an ka militants fo n tɛ ɲinɛ ni minnu nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi n tɛ ɲinɛ olu fana kɔ sans oublier aussi an ka télé yɛrɛ promoteur Cherif Ousmane Madane Haïdara n'o ye an ka président d'honneur fa ye n'o ye association an ka bɛn maaya la bɛɛ fa ye an b'a fo ni wagati in na fo Bankɔni Janginɛbugu la. D'accord. Vraiment merci beaucoup i ni ce. Maintenant o ye Moussa Traoré Bill président association de lutte contre la pauvreté et pour la protection de l'environnement. Donc monsieur Traoré i ni ɲakuma. Monsieur Traoré n b'i fo n bɛ Chérifla équipe bɛɛ fo n bɛ n jɛɲɔgɔn fo n bɛ maliyɛnw fo n bɛ Ousmane Cherif Madane Haïdara yɛrɛ fo n b'a ka tɔnw fo a ka tɔndenw fo u ka wulikajɔ la jamana in ko la diinɛ ko la diɲɛ kɔnɔ n bɛ n ka association fo n bɛ n ka membres fo kosɛbɛ ani n ka sigidala mɔgɔw n'o ye commune in kɔnɔna ye Bankɔni na surtout Bankɔni Sɛlɛnbugu n ka foli bɛ jeunesse ye kosɛbɛ n bɛ n profiter nin na fana tuguni comme bi ye donba ye n'o ye chrétien ka don ye n b'a f'u ye ko joyeux Noël et n bɛ n profiter tuguni k'a fɔ bonne heureuse année à tous les Maliens ala ka san basigi dans la cohésion sociale surtout la paix. Merci. Je vous remercie. Aboubacar Traoré un frère Zanatigi folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Chérifla filɛbagaw ma. Bokele an b'a an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na maa o maa sɔgɔlen bɛ Chérifla télé la i n'a fɔ laadalako la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na bisu in na an bɛna laada la tile tuguni. Bisu in na baro bɛ boli fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya d'abord u b'a fɔ bamanankan na ko fatɔ ka kɛnɛ nka a hakili lafiyalen tɛ donc o la bisu in na baro bɛna boli fɛn min kan sa o ye association jɔda bɛ cogoya min na jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ jamana ɲɛtaa la donc an da bɛna don o la o kelen o kelen u jɔda ye jumɛn jamana ka taaɲɛ la bi baro bɛna boli o de kan. Boubacar vraiment merci beaucoup an b'a jira k'a fɔ an b'a daminɛ ni Cheikh Oumar Soumano ye Cheikh Oumar Soumano OGEP tiɲɛ don organisation des jeunes patrons donc an b'a fɛ ka dakuru ɲɛ kelen ni a nana cogo di. Bokele n b'i fo n'i ka weleli la mais n fana bɛ n da maga foli la ka ɲɛsin an ka chrétien diinɛ mɔgɔw ma n'u b'u ka fête la bi k'u ka an ka sanw caya et puis ka fin d'année fana ni ala sɔnna an b'a fɔ déjà ala ka san kura hɛrɛ d'an bɛɛ ma. OGEP nana cogo di OGEP bangera san 2017 mun de y'a hakilina na OGEP la parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ bi bi in na sifinnakaw ka baara ko ka gɛlɛn kosɛbɛ et donc n'i tilala kalan na sanfɛ kalan na ou bien duguma kalan a ka di caman ye ka baara kɛ foroda baara la mais o sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que an ye chiffre minnu bɛ yen olu mɔgɔ à peu près 200 000 personnes mɔgɔ de olu de bɛna baara ɲini na jamana Mali la yan nɔ donc
o san na an ko komi état yɛrɛ ko ka entrepreneuriat ka baara k'i yɛrɛ ye ko o lacari kosɛbɛ ka mɔgɔw sensibiliser o la bon o y'a sɔrɔ mun bɛ yen tɔnba mun bɛ yen ni an b'o dɔn kosɛbɛ n'a bɛ f'o ma ko CNPM conseil national du patronat o fana ye tɔn de ye o ye jagokɛlaw ni entrepreneur ka tɔn mɛ o mɔgɔkɔrɔbaw ta sijɛlakaw ta don sifinw ka dɔgɔ a la donc an ko an bɛ se ka anw tɛ se ka tɔn dɔ sigi pour que ka se ko o ko lawaleya kosɛbɛ donc an ye forum ba dɔ kɛ san 2017 n'a fɔra o ma ko forum économique des jeunes entrepreneurs an y'o kɛ lycée hôtel d'amitié la an ye mɔgɔ 600 de sɔrɔ maintenant ni idée in ka ni tɔn in bila sen kan mɔgɔ minnu y'o forum participer olu de ko fɔ ka tɔn dɔ bila sen kan mun bɛ jeune entrepreneur lafasa minnu tɛ san 75 sanfɛ donc tɔn in nana ten de et tɔn in sigilen sen kan mois de mars décembre déjà an taara ka taa récépissé ɲini bon maintenant san 5 fɔlɔ mun kɛra an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔw minnu da donnen bɛ ka baara k'i yɛrɛ ye a ka ca donc an y'an sigi ka tɔn dɔ an ye réunion dɔ kɛ ka vole caman kɛ o vole ye mun ye donc OGEP yɛrɛ bɛna bakuruba 4 de regrouper musolakaw b'u yɛrɛ y'a la n'an b'o wele ko OGEP femme manageru b'u yɛrɛ la manageru ye minnu ye c'est à dire minnu bilala ka entreprise gérer par exemple k'a kɛ sisan nɔ minnu bɛ baara kɛ banque la minnu bɛ baara kɛ assurance la olu fɛnɛ b'a la mais olu tɛ entrepreneur ye mais u bɛ baara kɛ sadaw dɔ la o ye manager olu fɛnɛ ka bolo bɛ yen ensuite jeune minnu bɛ n'a bɛ wele ko jeune leader ye mun ye k'a fɔ ko jama b'u kɔ donc u bɛ se ka leader d'opinion don olu fɛnɛ ka jɛkulu bɛ yen a kɔnɔna la ani fɛnɛ minnu bɛ kalan na sanfɛ kalan na n'a bɛ f'olu ma ko étudiant olu fɛnɛ ka tɔn b'a kɔnɔna la donc o wakulu 4 de kɛra olu bɛɛ ka président bɛ yen donc o la ne bolo bɛɛ sanfɛ n'a bɛ f'o ma ko président de l'OGEP donc OGEP okumu na o de kɔnɔna la maintenant anw ka jɔyɔrɔ ye mun ye faso fɛn na o ye ka baara yiriwa ka sɔrɔ yiriwa donc développement économique ani création d'emploi ani promotion de l'entrepreneuriat donc ni misaliya la m'a fɔ dɔrɔn dakuru ɲɛ 2 la k'a fɔ ko OGEP ye tɔn de mun bɛ jeune entrepreneur jeune manager jeune leader bɛɛ lafasa ani musolakaw minnu tɛ san 45 sanfɛ depuis san 2017 et an lakodɔnnen don Mali autorité fɛ parce que an récépissé b'an bolo an y'a décision ta k'a bila mars 2017 décembre 2017 déjà gouvernement y'an ka récépissé d'a ma donc bibi na alhamdulilayi OGEP bɛ dugu caman na jamana kɔ kan an bɛ États-Unis an bɛ France an bɛ Suisse fɛnɛ donc vraiment et puis an bɛ Mali région bɛɛ la donc n bɛ n ka tɔnw fo kosɛbɛ u ka cɛsiri la parce que an bɛna baro min kɛ bi an bɛna ye ko association jɔyɔrɔba de bɛ faso ɲɛtaga la parce que u bɛ faso jamana ɲɛmɔgɔw de dɛmɛ k'u ka baara kɛ o de y'a to bi na an ka partenaire fɔlɔ ye ministère de l'emploi de l'entrepreneuriat et de l'information professionnelle parce que olu fɛnɛ ka cakɛda dɔw bɛ yen agence b'o la ANP b'o la ni FAFPA olu bɛ denmisɛnninw finnakaw dɛmɛ baarako la donc an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ko bɛ ni jɔyɔrɔ dɔ misiri kɔnɔna la voilà ok donc an bɛna segin ka na i fan fɛ i bɛna tɔ détail Boubacar o tɛ wa n'an bɔra yen dɔrɔn an bɛna Maga Sidibe fan fɛ secrétaire général an bi kɔ bɛɛ yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin ye ko kura ye dɛ mais an bi kɔ nin hakilina nin monsieur secrétaire général nin nana cogo di Batuli tɔgɔ la an bɛ bɛɛ fɔ Fatumata Batuli ɲa ni an ka présidente ye an bi ko hakilina wulila ale de la kayika don maliyɛn don a taamana ka taa jamana kɔ kan a ye dɔ kɛ a nana ani ŋaniya nana k'a fɔ n b'a fɛ ka jamana dɛmɛ a ye temps caman ta a bɛ kan ka jateminɛ kɛ maliyɛnw dama ni sira min bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ sira min bɛ maliyɛnw ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ politiki tɔn minnu sigilen bɛ u bɛ baara kɛ bolo min kan dɛsɛbagatɔw u bɛ min u ka situation ye mun ye bref a ye san 1 kɛ a bɛ kan ka o étude kɛ a tilala tuma min a ye décision ta k'a fɔ a bɛ tɔn sigi a n'a jɛɲɔgɔnw o sigina
u ko tɔn dɔ ka sigi réunion kɔnɔna na u bɛ ka n ka tɔn tɔgɔ ɲini donc ko mais karisa e fana sa an bɛ de kɔ e ka dɔ fɔ donc o la bɛɛ ko bɔ tɔn tɔgɔ yɛrɛ sisan an b'i kɔ n b'a fɛ ka nin fɔ n b'a fɛ ka nin fɔ pour que ka question dɔ jaabi puisque ala ye don o don da mɔgɔw bɛ ne wele k'a fɔ aw bɛ jɔn kɔ comme occasion dira a ma bi ka na aw ka plateau kan n bɛ o fɔ pour que mɔgɔw k'u ka jaabi sɔrɔ an b'i kɔ an bɛ jamanadenw de kɔ effectivement Batuli ye anw ka présidente ye anw b'a kɔ mais anw ni Batuli bɛɛ lajɛlen bɛ jamanadenw de kɔ que cela soit clair an tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ jamanadenw de kɔ an b'i kɔ nana ten de bon an b'i kɔ nana baara dɔ kɛra k'a sɔrɔ an ma déclaration kɛ mais an ye assemblée générale constitutive kɛ mois de janvier ni san ye mois de janvier de la donc a san kelen bɛna se janvier min bɛna an ye baara caman bolila da kuma kɔnɔna na an bɛna détail di an ye décision ta comme étude kɛra on a vu que an ka jamana lojurutɔw ka ca an ka jamana pauvreté jamana sɛgɛn bɛ mun na o fana ka ca minnu gɛlɛya bɛ minnu kan olu fana kɔnɔna na gɛlɛya bɛ dɔw kan ka tɛmɛ dɔw kan an y'o étude kɛ donc on a décidé k'a fɔ n'an b'a fɛ ka jamana in dɛmɛ an bɛ pauvreté kɛlɛ pauvreté je sais pas comment an bɛ fɔ bamanankan na cogo min sɛgɛn an bɛ sɛgɛn kɛlɛ n'an ye sɛgɛn kɛlɛ an bɛ denmisɛnninw dɛmɛ les jeunes an bɛ musow dɛmɛ donc nin volet saba in an y'o baara kɛ fo ka a lase yɔrɔ dɔ donc tɔn sigira an bɛ don min na comme bi Bamako ni Kati bureau min b'an bolo a ka ca ni bureau 2,300 ye dɔ b'a kan bureau min b'an bolo Bamako ni Kati kɔnɔ région kɔnɔ an ka coordinateur bɛ yen n b'u fo parce que u bɛ baara caman b'a la minnu n'u bɛ Bamako fana n'u bɛ bureau la sigi la ni ne n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'u bɛɛ fo an ye base sociale min installé jamana in kɔnɔ sisan a ye anw hakili lasigi parce que an bɛ baara min na mɔgɔw y'a ye k'a fɔ baara in ka bon a nafa ka bon an ɲɛsinnen bɛ minnu na n'an b'u dɛmɛ o diyara mɔgɔw ye donc volet saba in inclusion sociale an bɛna a walawala ensuite activité minnu n'a bɛ jeunes fan fɛ an bɛna o fana walawala kuma kɔnɔna na ensuite dɛmɛli min n'an b'a kɛ musow ye pour que musow ka se u yɛrɛ kɔrɔ voilà les 3 grands volets qui nous occupent depuis janvier 2022 d'accord Bokar i m'a ye an bɔra OGF la ɲɛfɔli don fɔlɔ k'a yira parce que i tɛ mɔgɔ invité n'i ma a yɛrɛ a la merci donc an bɔra Magana an bɛna Namori Jara fan fɛ ale ye secrétaire ye an ka bɛn maya la donc monsieur Jara donc maintenant an ka bɛn maya la bɛɛ de tulo b'i la bɛɛ ɲɛ b'i la ni hakilina nin a nana cogo di d'accord n bɛ tila ka foli kurakuraya ka ɲɛsin Bokele ma ani Sirifula mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ka bɛn maya la i n'a fɔ aw bɛɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ni wagati labanw na an ka bɔlɔlɔ siraw an ka jabaraninw bi bɛɛ ko an ka bɛn maya la n'i ye an ka imagew lajɛ i bɛ mɔgɔ dɔ de kunkolo y'a la o ye jɔn ye Ali Ousmane Aïdara n'i ko Ali Ousmane Aïdara a bɛ hakili jigin an ka Haut Conseil président na ale denkɛ ale de ye nin association in initiateur ye a y'a initier cogo di sɔni association cɛ Ali ye wajulikɛla de ye a bɔra diinɛ du de kɔnɔ a y'a sɔrɔ a fa b'o de sira kan san o san i n'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama ale bɛ taa mawuludu de kɛ Kita o mawuludu kɔnɔna la jeunes de farala ɲɔgɔn kan mɔgɔkɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan musow denmisɛnninw cɛw ka club de soutien sigi ale tɔgɔ la o club de soutien à Ali Ousmane Aïdara o club de soutien o kɔnɔna la
i bɛna ye silamɛw tun b'a kɔnɔ chrétiens tun b'a kɔnɔ laadalamɔgɔw tun b'a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw tun b'a kɔnɔ minnu dalen tɛ nin si la olu bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ko club de soutien à Ali Ousmane Aidara donc ale yɛrɛ ka faamu na sisan nin bɛ se ka nafa wɛrɛ ɲa jamana ye jamana bɛ cogoya min na bi ka daminɛ 2012 la ka na bila bi la fɛn caman b'a kɔnɔ basigibaliya sira fɛ siyakokɛlaw an y'olu ye jamana in kɔnɔ donc ninnu dun ye club de soutien sigi a club de soutien kɔnɔna la homogénéité b'a la mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la siyaw diinɛw donc est ce que an t'a lajɛ an ka nin kɛ association ya o réflexion fɔlɔ bɔra ale de la donc o de la an b'a fɔ ale de ye initiateur ye donc okumu kɔnɔna la a nana fɔ ko k'a kɛ association an ka bɛn de kita AKBK komi ko yɛrɛ barajuru bɛ kita de a bɛ daminɛ yen fɔlɔ de donc u nana fɔlɔ sigi yen nɔ ka kɛ AKBK an ka bɛn de kita donc o an ka bɛn de kita o récépissé fɔlɔ sɔrɔla le 18 janvier 2021 donc ça c'était régional o sɔrɔla région na et puis association bɛ région de kɔnɔ yen a tɛ Mali fan bɛɛ donc au kɔfɛ lancement fɔlɔ kɛra kita yen nɔ comme AKBK k'u to la o nana walankata sisan ka taga Kayi fɛnɛ lancement ba kɛ toujours association an ka bɛn baara bɛ ka kɛ n'o de donc sisan ko bɛ ka walankata kanubagaw bɛ ka na a bɛ ka na sira bɛɛ fɛ chrétien sira a bɛ ka na laadalamɔgɔ sira fɛ a bɛ ka na silamɛ sira fɛ donc an k'a lajɛ an ka kɛ national yɛrɛ ye maintenant il a fallu que sisan ka récépissé in ka réviser ka sariya kuraw t'a la pour que a bɛ se ka kɛ national ye Mali bɛɛ bɛ se k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la cogoya min na donc o sira fɛ récépissé kura wɛrɛ nana bɔ sur le plan national ka bɛn décembre 2021 ma donc an filɛ nin ye o san kunbɛn de la donc association an ka bɛn maaya la a initiative nana ten de maintenant toujours an ka bɛn de tun bɛ yen ka bɔ kita ka na Kayi récépissé ɲiniyɔrɔ la Bamako yan donc a taara ye k'a fɔ an ka bɛn dɔ wɛrɛ bɛ yen a dun tɛ se ka di fila ma ten donc il fallait que ka dɔ wɛrɛ fara a kan toujours ale ka réflexion kɔnɔna la ale nana ko an ka maaya la in fara a kan donc o maaya la in o de bɛ Mali fɛn bɛɛ ko fɔ k'a daminɛ kunun la fo bi a bɛɛ b'o de kɔnɔ n'i kɛra diinɛmɔgɔ ye e ye maa de ye i kɛra laadalamɔgɔ ye e ye maa de ye i kɛra chrétien ye e ye maa ye tout a bɛɛ bɛ maaya in de kɔnɔna la donc an ye maaya la in fara a kan récépissé bɔra ni o maaya la in ye bi ala barika la association sigicogo la a devise unité solidarité laïcité ko an ka kɛ kelen ye n'an kɛra kelen ye an bɛ ɲɔgɔn kanu o diyagoya ye n'an ye ɲɔgɔn kanu an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ donc solidarité bɛ na laïcité pourquoi e ko unité jamana kɔnɔ silamɛw bɛ jamana min kɔnɔ chrétiens b'o jamana kelen kɔnɔ laadalamɔgɔw b'o kɔnɔ fulaw b'a kɔnɔ dɔgɔnɔw b'a kɔnɔ ɔ est ce que n'i ma o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o association bɛ taa ɲɛ donc il faut que ça soit laïque bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka association baara kɛ n bɛ segin kɔfɛ ka foli kɛ an balima chrétiens na bi anu depuis surɔ anu bɛ fête la ɲɔgɔn bolo k'a daminɛ Kati ka n'a bila Bamako la anu jɛra ka Noël fête k'a ɲini ala fɛ u ye duwawu minnu kɛ nin seli in kɔnɔna la ala k'a minɛ Mali ye ala ka Mali kisi ala ka Mali basigi donc an b'o sira de kan bi fo ka taa se association bɛ ka walankata fan bɛɛ fɛ Bamako communauté bi association an ka bɛn maaya la ten yɔrɔ min na Mali kɔnɔ bi bureau min b'an bolo bureau 100 caman de b'an bolo Mali kɔnɔ bi an commencera ka taga international la an ka bureau fɔlɔ l'avant dernière semaine an ye bureau fɔlɔ sɔrɔ en Côte d'Ivoire Abidjan avant que an ka récépissé international yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ an ye bureau fɔlɔ sɔrɔ en Abidjan Adjamé bureau fɔlɔ sigila ye il y a un deuxième bureau qui est en téléchargement au Burkina Faso Mauritanie bɛ yen donc international yɛrɛ bɛ ka daminɛ déjà laɲini de ye ka bɛn sabati Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ hali ni sɔrɔw nana an bɛ bɛn sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la donc tagalen ɲɛfɛ an bɛna tɔw développer. ok Bokar an ka bɛn maaya la donc n b'a dɔn bɛɛ y'a faamu hakilina mun nana cogo min na an bɛ bɔ yen an bɛ taa Musa Tarawele Bin ale fan fɛ donc président e yɛrɛ fɛ e ka association voilà ko association de lutte contre la pauvreté et pour la protection de l'environnement voilà et kumakan surunyana ko ka fantaya kɛlɛ ka sigida la kana et association an b'a a ko kan officieusement
avec Santane Sababo. Mais officiellement, on a eu le récépissé il y a 4 ans. Et l'association est accréditée dans la Mouna. Et alors, il y a un Sigida Ben, Mali Konoya, Bamako Kono, Yorola, nous avons eu le Sigida Mokacha, et nous avons Soroka Dogo. Ni bo rosu Konala, ni Kouma Sabata Ketougo fait. Sigibe Gelea, assainissement Bola, Senga Bola. Donc, en faisant la Nyoronkan, qu'est-ce qu'on peut faire pour que ça ait la moro, en fanant bao, en andéou, en un récassina sigi, qu'à la jet, qu'à se gagner à vous. Ou là, on a une aglantaille, qu'à association créée, n'a trop de la pouca, fantaya créée, qu'à se dans la cana. Bibi n'a pas la tanou, à la faux, et bara une fanga bon kosobe. Et il y aura d'autres baraudou, mais n'entend rien fait, m'a expliqué. Comment on a qu'on dit, bara monument bloqué, en Angleterre du mai, parce que nous avons fait un kele, tani volé chamay. Nous qui veut la fin de la cana, au volet au fenêtre bien tourné. Donc si j'aurai l'occasion d'exprimer, na ala sona mamina douala, kagnefi. D'accord. Bogar, Korofote, Korogoson, Kodamnene, donc Agnenon 600, voilà, au Japon, Yokulé Mouye, Ani Angabe Mayala, ou Fana Nyefolga, Ani Ambiko, et puis Ani Moussa Trave Fana Moufo. Donc maintenant 600. Moi, je Rome la 600, Beto Boursia. Ok. Bah c'était Soumano, mais Ningali Mikila, au Japon, Sigilé, ni 600 tchè, et ko Aubeyoro Chama. I bɛ se k'i da don a la aw ye baara min kɛ jamana kɔnɔna na baara kun fɔlɔ min kɛ ni maaw bɛ se k'i bolokɔni si o ma k'a fɔ nin bɛ tali kɛ jamana ɲɛtaa baara dɔ la wa. D'accord. Bokele ye i ni baraji déjà OGEP ye baara créé an ye bi mɔgɔ 2 bɛ baara k'an bolo donc an bɛ sara d'u ma kalo kalo et puis an bɛ impôt sara u ye. Donc oui, il faut c'est-à-dire oui, t'as qu'à bénéficier parce que un barafla créé et puis un saradi, un pour ça. L'association barafla du mois. Barafla, c'est-à-dire que un est secrétaire exécutif ou d'autres. Montaï qui a papier co, qui a ni lettre caractère, lettre déposée, ni qui a lettre réceptionnée, ni assistante, ni assistante, secrétaire. Ou flaqué. Ça c'est juste nous faut. Mais en fin de semaine, moi j'ai demandé à doula ça. Depuis un sigira, un forum de place, un an de forum économique des jeunes entrepreneurs. On est Mali association dans le secteur privé la 111 nous forum qui a créé à Magala. On a que ça, on a que ça mon adron, ça mon a Covid nana, na fera comme mon bidou kana franoa. Parce que on a forum na même la bo fambe fait kana. Donc am se kata follow là. On est mo ke mo de soro. Bora fam Mali faboda to je busque la 2017. 2018 on a forum qui l'enque mois de mars au mars. 2019 on a que 2020 au bera Covid ma on Obama. Au 2021 et 2022. Donc, l'association fait un leadership bien parce que nous avons né en 2017. On a une instance où on a fait l'Assemblée générale. Donc, on a 112 fois le drama. On a base ni Marcicalo en 2017 là, 2022 là. Donc, on a une assemblée qui a renouvelé que le Makala ou le Makala parce que on a des défis by association quand faut bibina et aussi là quand faut et leadership ko be anyo Mali ton chamana ali CNP mu na wera nga tomba ere anya je ka folie sans flaquer ou sama sama na président na fait donc on makanta ça veut dire que déjà anga tondon kanga fola ko wala nyando anye munke anye tellement que anga baraki choko jara anto nyo mu be jamana an da fait dugo fait anga oje pour nous na sigira Tchad, Mauritanie, Burkina, allez Niger. Donc on invitera Katara si yo président Tagoudema. Ça veut dire qu'aujourd'hui, quand Mali est là, au Japon, Tchad, avec Mauritanie, avec Burkina, avec Niger, avec activité monochrome au Ben. Anye mouwere ke tuguni anye formation tchaman bake. Formation tchaman ke muna parce que nya ye mogo ba foko entreprise daleli ka gele anga chifena ka obulu mogo nyana ko financement ko problème do. Financement ko problème do note fin baf la be mogo ko don. Comment il bisa ka marché soro. Marché soro li bi o de ka gele parce que ali wad dir musaka dir ma ki entreprise bla 5 ans. Ye barakala ta ye barakibno ta mais ni marché ti e bulu e ba faire mi. Donc, il sait qu'à banque jurum de l'éthique sara. Donc, au technique qu'a fait, je nous mets ça comme marché sur le chogodi. État kuna, allez nous redouons faire un nouveau technique qui a une information badée, qui a une bari qui a formule.
Ko bala ani concept de black c'est un amour le solidarité emploi o ye mun ye an yɛrɛ ka tɔndenw k'a f'u ɲɛna u ka jɛ ka stage ale ni baara di an ka dege karamɔgɔ dege minnu bɛ fɛ ka stage kɛ c'est-à-dire que u bɛ t'u ka CV bila parce que base de données dɔ b'an bolo u b'u ka CV bila an ka entreprise an ka membres yɛrɛ bɛɛ fɛn d'u ma o de y'a to bi bi in na OGP yɛrɛ ne ye n ba pour que OGP yɛrɛ ka baarakɛla mɔgɔ 2 ta jeune 2 ta u bɔra école la dɔrɔn k'u ta k'u former u bɛɛ bi na vraiment u b'u ka sara sɔrɔ alhamdulilayi rabbil alamin an y'an t'o la an bɔra ka taa kɔfɛ an taara ka taa convention dɔ signé ni Suisse-laka université de Kalange sanfɛ kalan dɔ n'an bɛ wele ko UMF université olu bɛ master kɛ entrepreneur ni leadership la o master ni taara k'i bɛ taa Suisse k'i bɛ t'o kalan kɛ i bɛ $14,000 de sara o n'i ka musakaw tɛ ɲɔgɔn sara la k'a fɔ i bɛ baara minnu kɛ i bɛ so minnu ta k'o kɛ donc an ye convention signé ka bourse ɲini mɔgɔ 100 ye Mali la yan donc Suisse bɛ mɔgɔw bila ka na formation kɛ yan et à musaka ye 1,700,000 et puis premier c'est un diplôme suisse et cours bɛ kɛ Sheraton de la an b'o cours daminɛ le 15 janvier an y'a lancement ba kɛ n b'a dɔn n'a bɔra kalama a kɛra an y'a kɛ le 22 an ye ministre de l'entrepreneuriat wele ka na o de tun b'a kɛnɛ kan an y'o kɛ maintenant san wɛrɛ an bɛna mun kɛ san wɛrɛ an bɛna taa forum kɛ parce que an y'a jateminɛ n'an bɔra an bɛ communication minnu kɛ surtout réseaux sociaux kan mɔgɔw b'a jateminɛ an bɔra taama dɔ la kunkurunin dɔ la an ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an y'u lamɛn kosɛbɛ u ka baara kow la donc an ye partenariat ɲini ministère de la fonction publique fɛ o ye kan kɛ mun ye parce que dɔw b'a fɔ ko n'u bɛ bɔ par exemple farancɛ jamana kan ka na an ka Allemagne Faransi ou bien États-Unis k'u bɛna fonction publique kɛ il faut que fɔlɔ u ka billet de san n'u ye billet san u bɛna dossier déposer et puis olu yɛrɛ hakilinata la généralement ni ɲinan tɛ an bɛ foli da ministre de la fonction publique a ye fonction publique la bi mɔgɔ si m'a fɔ ko namara kɛra la parce que concours kɛra a kɛra vraiment jɛlenya kɔnɔna la mɔgɔ si m'a a contesté mais an ka école caman bɛ kɔfɛla la a bɛ k'u kɔnɔ ko n'u nana fonction publique kan n'i tɛ ministre dɔn ni bolo ma ja i t'a sɔrɔ donc olu bɛ wari bɔ mun na ka billet san ka na donc an ni ministre ye sigira ka kuma an y'a fɔ a ɲɛna est ce que c'est pas possible o jeunes minnu bɛ kɔfɛ yan'u kana Mali la k'u bɛ concours est ce que u tɛ se k'u ka dossier déposer ambassade minnu bɛ yen et puis u ka concours kɛ papier sɛbɛnw kana Mali la ka o sɛbɛn ninnu fɛn maintenant laban ye mun ye an ye fɛn belebeleba mun kɛ mais laban n'o ye o ye baromètre ye n'an y'o bila sen kan o baromètre bi n yɛrɛ n dusujalen don parce que an ka bureau dɔ bɛ yan Bill ne tun ma di n ye siɲɛ fɔlɔ de ye ka Bill ye an ka baro kɛ mais an y'a tɔgɔ de mɛn parce que o ye mun ye ka fasolidenw k'u encourager u ka cɛsiri la u encourager u ka cɛsiri la an y'a di mɔgɔba ma jɔnjɔnba yɛrɛ dira an ka président ma a dira Cherif Madine Aidara ma an y'a di mun na ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ k'a di Cherif Madine ma o kɛra siɲɛ fɔlɔ k'a ye a diyara ye kosɛbɛ parce que a ko ko sifinnakaw mana nin baara kɛ an bɔra caman na ka taa dugu dama dɔ n y'olu fɔ an bɔra États-Unis tagamana na Faransi ka taa di maliyɛn minnu bɛ yen et avantage ye mun ye parce que a tɛ di ma ten parce que i tɔgɔ de Bill ou bien k'i tɔgɔ de Bokele ou bien k'i tɔgɔ de Infere a bɛ di ma de parce que critères de bɛ yen et san 2022 ta bɔra ni Ala jɛra n'a ye le 14 ou le 15 janvier an bɛ na jɔnjɔnba di o la et o la an ka fɛnɛ ta ye mun ye k'a fɔ an ka organisation OGEPU c'est pas que sunɔgɔ de ta don jeune fɛn fɛn ma san 45 sanfɛ tɛmɛ n'i bɛ fɛ ka don a la bɛɛ de ta don o de ye an ka force ye. ok basi tɛ o b'a to n bɛ taa Makan n bɛ ɲininkali tɛnku e fɛnɛ la nin wagatinin na n'i ye jateminɛ kɛ i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na i ye kuma caman fɔ hakilina minnu bɛ aw la ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma nka aw ka baara fanba n'i ma fili i ka kɔrɔfɔ la a bɛna ɲɛsin an balakaw ani sifinnakaw de ma surtout min bɛ tali kɛ fantanya kɛlɛli aw jigi bɛ fɛn jumɛn de kan aw bɛna olu mɔgɔw woloma cogoya min na dɛsɛbagatɔ se tɛ maa minnu ye an balaka yan fan fɛ cogoya min na a bɛ se ka dɛmɛ k'u ye aw bɛna woloma cogo jumɛn a ka critère bɛna kɛ cogo di. I ka nin question in a bɛ taa ni ye an ka volet min n'a tɔgɔ ko inclusion sociale i ka ɲininkali in bɛ taga ni ɲɛ yen de ni aw bɛ jateminɛ kɛ aw b'a ye k'a fɔ an bɛ balo caman di dɛsɛbagatɔw ma olu an b'a di minnu ma u bɛ sélectionner cogo min n'an bɛ taa yɔrɔ min Mali services sociaux bɛ yen u bɛ population dɔn kosɛbɛ
an b'olu ɲininka dɛsɛbagatɔw minnu b'u bolo liste minnu b'u bolo u b'o fɔ u mana hakɛ min fɔ dɛsɛbagatɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ donc sélection bi kɛ vraiment dɛsɛbagatɔw ka dɛsɛbagatɔw an bɛ kitiw dilan en général an ka kiti kelen 25 kg de riz un bidon d'huile et un sac de sucre kiti y'o de ye tuma dɔw la an b'o 200 di tuma dɔw la an b'o 400 di tuma dɔw la an b'o 800 yɛrɛ di mɔgɔw jama ka ca cogo min donc mais kiti bɛ di olu minnu ma n'i y'u ka condition de vie lajɛ a bɛ komi n'an ka société y'olu ta de k'u fili kɛnɛ ma parce que u bɛ yɔrɔ minnu gɛlɛyaba de bɛ yen ji tɛ yen ou bien ni ji bɛ ji nɔgɔlen de bɛ yen u bɛ ji min a man ɲi a bɛ mɔgɔ bana ni ekɔliso bɛ yen ekɔliso ɲɛnama tɛ donc n'an ye balo d'u ma an bɛ balo min di c'est vrai k'a tɛ san kelen dafa bɔ mais a bɛ parfois une semaine a bɔ mais c'est surtout k'a yir'u la k'a fɔ anw hakili b'u la donc an b'a di yɔrɔ minnu ni ji tɛ yen an bɛ forage kɛ pour que ka ji sanuman d'u ma u ka environnement an b'a assaini ni dɔgɔtɔrɔso tɛ yen ni banabagatɔ minnu bɛ yen an bɛ olu dɛmɛ den minnu bɛ yen ni wolosɛbɛn t'u la an b'u dɛmɛ ka wolosɛbɛn ɲini jugement supplémentaire ɲini ka den ninnu scolariser école la et dans le cadre de la caravane scolaire 100 au 100 à la veille de la rentrée an bɛ fourniture ni sagosiw ni fɛn caman commandé sur tout le territoire c'est-à-dire an ye fɛn fɛn kɛ Bamako n ye fɛn fɛn fɔ ten nɔ n'an b'a kɛ Bamako an b'a kɛ territoire kɔnɔ an b'a kɛ territoire bɛɛ kɔnɔ donc c'est ce qui fait que souvent le volet d'inclusion sociale mɔgɔw y'an dɔn n'o de ye parce que u ɲɛ b'an na an bɛ balo di mɔgɔw ma u ɲɛ b'an na an bɛ foragew kɛ u ɲɛ b'an na an bɛ denmisɛnninw bila école la u ɲɛ b'an na donc u hakili la k'a fɔ ayiwa an ka baara y'o dɔrɔn de ye ils ont pensé k'an ye ONG et mais en plus de ça min bi kɛ ni mɔgɔw t'a kalama o de ka ca ni dɔ banana sisan mɔgɔ t'a bolo min b'a furakɛ bana in n'a ma furakɛ a bɛna lebu kɛ u b'an wele n'u ye wele an ka présidente bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa bila jamana kɔ kan ka a y'o kɛ kelen a y'a kɛ fila a y'a kɛ saba a y'a kɛ naani a bɛ kan k'o kɛ don o don mɔgɔ bɛɛ tɛ bɔ kalama donc le volet d'inclusion sociale c'est un peu ça mais volet tɔw an bɛ se k'u fɔ n'Ala sɔnna an da bɛ tila ka don o la kɔrɔfɔ kɔnɔna na o b'a to Namori n bɛ taa e fanfɛla la n bɛ ɲininkali min tɛngu e la o ye ni jateminɛ kɛ an ka bɛn maaya la association kɔnɔna na i ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na o bɛ tali kɛ surtout diinɛ bɛ mɔgɔw kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ a kɔnɔna na kosɛbɛ an ka bɛn maaya la baara bɛ na kɛ diinɛ ko nasira de la ou bien baara wɛrɛw bolodalen don a kɔnɔna na min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka fɛn na nka an b'a ye hali farikolo ɲɛnajɛ kɔni b'o kɛ. D'accord. Ok, Infré o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an ka bɛn maaya la i n'a fɔ a daminɛ la n y'a f'i ye cogoya min na maaya a bɛɛ de b'o kɔnɔ diinɛ b'o kɔnɔ laada b'a kɔnɔ diinɛmɔgɔw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ka fara laadatigiw kan wa ala y'a kɛ fɛnɛ a initiateur n'o ye hakilina tabaga ye o de kɛra diinɛmɔgɔ ye mais diinɛ tɛ ka labaara a kɔnɔ maaya de bɛ ka labaara an ka bɛn maaya la kɔnɔna la n'i bɛ an ka bɛn maaya la kɔnɔna la silamɛya kuma tɛ yen chrétien kuma tɛ yen laadalako kuma tɛ yen jamanajɔ kuma de bɛ yen adamadenya dilanko ɲuman kuma de bɛ yen bɛn kuma de bɛ yen an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kuma de bɛ yen donc o hukumu kɔnɔna la i b'a ye ni an ka comité sigira parce que an ka bɛn maaya la sigilen don sigicogo dɔ de la a bɛ daminɛ comité la ka na sous section na ka na section na ka na coordination régionale du district la o coordination régionale o bɛ kɛ an ka région fɛnɛ na an ka bureau national bɛ yen ka fara an ka conseil d'administration kan an ka PCA yɛrɛ o ye président Ali Ousmane Aidara donc ale est président du conseil d'administration donc o de ye organe suprême yɛrɛ ye maintenant an ka bɛn maaya la n'a bureau sigira yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra Bamako ye o a kɛra an ka région ye o
i b'a ye u bɛ fɔlɔ ka yɔrɔ sanuyali daminɛ parce que an ka kungilenna dɔ ye an ka laɲini dɔw ye an ka se kɛ jamana jɔli la sira caman fɛ seko ni dɔnko b'a la maintenant an ka se kɛ jamana jɔli la a fɔlɔfɔlɔ bɛ daminɛ assainissement na fɔlɔ an ka comité mana sigi u bɛ fara ɲɔgɔn kan soit u bɛ quartier carré kɔnɔnaw furan soit u bɛ taa batokɛyɔrɔ dɔ furan a bɛ se ka kɛ église ye a bɛ se ka kɛ misiri ye walima u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taga kɛnɛyaso dɔ furan an ka administration mairie policisow u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka taga nin bɛɛ lajɛlen furan donc n'i y'o sanuya wale in jateminɛ o ye jamana ɲɛtaga sira dɔ ye parce que ni jɛya nana fɔlɔ ka bana kɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ i contribuera bana kɛlɛli la i contribuera jamana ɲɛtaga la donc i b'a ye an ka baara fɔlɔ o y'an ka activité de base ye fɔlɔ u bɛ fɔlɔ k'o ko ninnu kɛ o kɔfɛ an bɛ farikolo ɲɛnajɛw kɛ farikolo ɲɛnajɛ nafa min b'a la sur le plan sanitaire kɛnɛya yɛrɛ sira fɛ o fanga ka bon kosɛbɛ docteur b'o ɲɛdɔn maintenant a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka se degré min na parce que ɲɛnajɛ de don n'i ye mɔgɔw wele ka na ɲɛnajɛ la mɔgɔw kanu bɛ ɲɔgɔn minɛ o donc i b'a ye an bɛ farikolo ɲɛnajɛw organiser a balontan de ka ca kosɛbɛ mais ala an ye karatew organiser wa dɔwɛrɛw bɛ kɔfɛ ka na min tɛ ni si ye donc an ka bɛn maaya la toujours a ka fɛn bɛɛ ɲɛsilen don bɛn sira de ma fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ bɛn sabati ani ɲɔgɔn cɛ an ka kow ɲɛsilen don o ma mais an ma dan o ma dɛ an bɛ ka an seko kɛ fɛnɛ entrepreneuriat la o fɛnɛ y'an ka laɲini dɔ ye k'a lajɛ ka mɔgɔw former u ka k'u yɛrɛ u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogoya min na o sira fɛ muso dɔw b'an bolo muso caman b'an bolo nin wagati na olu bɛ formation na en coupe et couture u bɛ ka kalali dege association an ka bɛn maaya la tɔgɔ la san 3 formation u tɛ dɔrɔmɛ 1 sara mais u bɛ ka kɛ association min tɔgɔ la o jɔlen n'a ko bɛɛ lajɛlen donc o fɛnɛ ye ɲɛtaga sira dɔ ye ka mɔgɔ kɛ a ka se k'a yɛrɛ ta o fɛnɛ ɲɛtaga sira dɔ ye an ye formation fɛnɛ organiser an ka tɔndenw ye walasa adamaden i mana jɔ jama la walima i mana sigi plateau kan i bɛ se ka kuma jama la cogo di la prise de parole en public a ka gɛlɛn mɔgɔ caman ma n'i y'u bila jama la k'u ka kuma a bɛ gɛlɛya o ma an ye formation dɔw fɛnɛ organiser o sira fɛ ka mɔgɔw la kɔkɔ walasa u bɛ se ka kuma u sago la jama la cogoya min na parce que fɛn min don a bɛ kalan de ala b'a di dɔw ma ten mais a bɛ kalan de donc an ka bɛn maaya la hakili tora nin bɛɛ la laɲini dɔ fɛnɛ ye an ka seko ni dɔnko an ka se k'a la a ma mɛn an ka bɛn maaya la ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw n'o ye catiribɔlaw ye k'u la mobiliser u ka ɲɔgɔlɔnw bɔ ɲɔgɔlɔn kɔnɔna la u ma da mɔgɔ layɛlɛn ma u ye mɔgɔw bilasira ni bɛn kuma ye u ye mɔgɔw bilasira ni kelenya kuma ye u ye mɔgɔw bilasira ni ɲɔgɔn dɛmɛ kuma ye donc o ye ka culture valoriser parce que Mali ka seko ni dɔnko bɛ yɔrɔ min na bi a ɲɔgɔn buruja fanga ka bon surtout dɔnkilida sira fɛ don n'a nataw la an bɛ fɛ ka nin bɛɛ an seko kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn buruja min bɛ Mali art la k'an seko k'a la pour que dɔ bɛ se ka bɔ a la parce que kanubaga de bɛ ninnu na n'u b'u u lamɛn walima u b'u lajɛ u b'u ladege de walima u b'u u ka kow u b'u u ɲɛsin o de ma mais ni fɛn tɛ ka b'u da min bɛ mɔgɔw kala a ka ca ala fɛ société yɛrɛ bɛ diviser de donc o ye fɛn min ye jamana hakili kan ka to a la jɛkuluba fɛn bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen hakili kan ka to a la an ka comité bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɛnɛw kɛ association an ka bɛn maaya la tɔgɔ la burusi kɔnɔnaw la donc o ye fɛnba de i b'a ye association ka esprit kɔnɔna la a ka hakilina kɔnɔna la mɔgɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan hali an ka nin récolte ninnu na ɲɔtigɛ wagati ninnu na ka taga ɲɔgɔn ka ɲɔw tigɛ association an ka bɛn maaya la tɔgɔ la donc fɛn o fɛn n'an b'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ boli bɛn sira de fɛ a bɛ boli ɲɔgɔn dɛmɛ sira de fɛ a bɛ boli surtout la laïcité n'o y'an ka jamana kɔrɔlen ye ka ɲɔgɔn to i dama la bɛɛ bɛ se ka nin bɛɛ kɛ silamɛ bɛ taa chrétien ka yɔrɔ furan chrétien bɛ taa silamɛ ka yɔrɔ furan bi silamɛ caman ala ni association an ka bɛn maaya la sababu olu taara église la ka taa foli kɛ chrétienw na ko parce que u ka fête bɛ yen ka jɛ ka ala wele Mali ye ɲɔgɔn fɛ o ye fɛn min ye ala de b'o dan dɔn. Voilà. Basi tɛ Musa o b'a to n bɛ munumunu ka taa e fan fɛ surtout aw ka jɛkulu a ɲɛsilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnena ka fantanya kɛlɛ ani ka sigida lakana Musa n'i ko i bɛ nin ko ninnu baara ninnu kɛ a tɛ taa musaka kɔ dɛ o tuma aw jigiba aw la wa min b'a to a bɛ se ka a ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ ka se ka olu laɲɛnɛmaya. D'abord qu'on a fait le bon. Ok. D'abord comme association, en ce qui compte Bichuna Reko, le rôle de l'association pour le développement du Mali. Et association Dioro Jamana Kanyetala. Et en bas il n'y a pas de développement durable sans les associations dans une démocratie.
Et en association, un slogan RMI, il n'y a pas de développement durable sans le développement local. Et tu sais que Jamana la Siwa, Jamana la Ta, il m'a d'amener Sigiro la Flo. En j'ai tu follow et du même follow. Il y a une question de bon. Parce que Moussaka fait bien Moussaka Kodi. Mais avant Moussaka, il faut avoir l'initiative, il faut avoir le courage et l'idée. Donc maintenant, on sera là. On a mouké, on est en balakauma. Ni on a sigda nous jatem na kalaje, en balaka nous nga fulu bu kosobe parce que moi mon no dijale no. Na me du muso de du. We mouké. We jago miso nous nga sigu kono. Sugu la, sigda la, we jega fere, we logo fere, do we sugu, do we nanaye, ça dépend. Mais ni fere nous ta kalaje, ce n'est pas qu'il y a beaucoup fait couiller que wartiga kono, non. C'est pour que ça Johnny Sokona Moussaka Miseni, Mounou Dimsonunga Voltawaru, Mounou Fingo Sarawi, pour que ça d'outils demain à Moussaka Konala. Frère Mounou Fani Tarala, Bakoloba, Jogu, Nchale, Wakeli, Kemefla, Kemoro, Kemenani. Donc, en Serouma, en Kouma, ou Kwadje, Wake Bakuri, comme vous avez tonke Kumabe. Ton nous dogo busi bu war dobo bebe jega kla ñoko fe do ba ta tanay anku mo na fara ñoko kan amé war dawma parce que nous ne sommes pas dans la curatif on m'a yini amé mo ko démé il a ce qui est démé parce que hon à là-bas donc là nous sigi wa fara ñoko kan nous fara ñoko amé war duma par exemple nous mo ko temps ani douri amé wa binani ani douru duma. On va répartir mon temps de nous 15 000 par personne. Et chaque semaine, au montant de nous, il faut que voir solo. On veut que les fla sera, on veut bien. On va savoir vraiment, on dit mon vraiment. Donc, on veut devenir au qu'on a là. On veut fantasmer. Et c'est la fantaisie qu'elle est, ni ma éducation de base là. Parce que ni a un peu si mais un bi, ni association ban bébé à bête jamana kanyeta qu'on a dit. Mais moi mon ba benyema à bête donc. Douma Kalambala, Sanfe Kalambala, Tchamate Kalambala. Donc, là, on est en dimensionnement. Dans nos quartiers, on m'a dit, deux familles d'Obi, c'était mon Kosobe. On m'a le répertorié, qu'à dimensionnement, t'as dimensionnement Kalan Kadouye, mais c'est tout ce mot qu'à Kalan Sara. On m'a dit, on m'a dit, Kalan Sara, on m'a financé. Et chaque année aussi, on m'a dit, scolaire Douma, pour que vous soyez Kalan Sara Noya, ou Bolo San Konala. Et vous avez fantastique qu'on tourne, on met santé matrafa kosobe. Nous sommes comme dans nos quartiers. On a une kiti qui a dit ou ma coup demain ou ka barakonala. Fantastique qu'on tourne, on met mouga fena tourne, on met c'est en bas d'obe sigida okron sai famundu. Akacha ala fait ou ta tourne ou ka barala ou peut-être là mais ou joro ka bon sigida kono. Pikiri misenu kasiro mun fe nuke, on met grelula matériel mouna ou be barake no pour ça au bout de mai donc on va fantastique qu'on a là donc on ko ka fantastique kele ka sigda la kana donc tu veux pas il sait que aramadi nga sa lafia nata environnement ko bon environnement nyuma abi aramadi lafia abi bo baraka man qu'on a là wala me muke am yoro aseni am pavage ke am caniveau ke am curage de caniveau feneke am regaru ke ka chio do fa on a kata fo collecte qu'on a là il faut tourner chaque année. Avant l'hivernage, on a collecté nous parce que dans la commune on a attaqué la tête à servir ni ko boloba nani nyonai hippodrome bangoni Korofina Djelibougou Korofina Djelibougou Bosomougou donc Ambolubo parce que au ko ba nous donner nos ponts là pont nous grena donc à la fin ça m'a sera mo be problème sur la fois une relation que 2013 il est talare chou bora la kosobe donc en beaucoup là ameri boisement fait que tout et puis dans nos quartiers aussi il y a la lotissement qui là mais on m'a bénéficié ou en bénéficier la même don espace donc mais encore on le sur espace public oui au tambolo donc on m'a fait genou yana anga je ka laje yoro mun anga sigida ko nala ni mo ba ke jama mboroy alors que jama mborote nous on appelle ça les poches donc on m'a fait nous euro fayana am ta ma repérer am nyama nche ka boy ka yoro aménager pour que ça que dimsununga nyana jekero herebe hereta na be mo wasa sa yoro la donc ameri boisement fene ka tugu an are boisement parce que ko samia serare ameri boisement sa ko na bela yiri turu
i retour pour que mɔgɔ ka se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔna la donc bakuluba la ni an ka hakilinataw ye ani an bɛ ka baara minnu kɛ an bɛ fɛn minnu kɛ donc i ka réponse musakako la parce que i b'a dɔn baara o baara n'i b'a kɛ surtout association kɔnɔna mɔgɔw de bɛ association nimaya n ka foli bɛ association mɔgɔw ye u ka wuli ka jɔ la physiquement financièrement intellectuellement par rapport à ça mais mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo dɛmɛ bɛ k'i la parce que hadamaden mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ ɲumanw b'i la teri ɲumanw b'i la o fɔ karisa i bɛ nin na nin ka ɲi c'est salutaire anw na an b'i dɛmɛ mais an ka baara bakoloba financièrement physiquement anw yɛrɛ de don parce que an sɔnn'a ma k'a fɔ an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'an yɛrɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka n'an dɛmɛ dɛ ni nana an dɛmɛ fɛnɛ tuguni mun b'an fɛ an b'o de f'i ɲɛna i b'an accompagner o sira de kan donc o la association kɔnɔna la musakako ni fɛn minnu na a bakoloba yɛrɛ association membre ni association baarakɛlaw yɛrɛ ok a faamuyara Bokar kɔrɔfɔ tɛ nin ye donc k'a yira toujours k'a fɔ ko Bichou na baro association jɔyɔrɔ b'u bɛɛ la ka jamana tɔnɔ mais Sumano n bɛna i fan fɛ parce que i ye explication ma di mais ale ye ɲininka yɔrɔ dɔ la bon an b'a fɛ ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ aw yɛrɛ ka OGF nin yɛrɛ parce que i ko a bɛ baara ɲini ka di mɔgɔw ma cogo mais la question n bɛ k'i ɲininka yɔrɔ min na sisan aw yɛrɛ ka OGF nin Sumano an bɛ se k'an bolo si juma yɛrɛ do kan ko aw sera ka nin yɛrɛ kɛ bɛɛ bɔra o kalama. Donc peut-être fɛn dɔ tɛmɛnen kan n y'o de f'i non fɛn ma tɛmɛ kan dɛ parce que je te suis. D'accord. Voilà. Forum mun bɛ kɛ san o san depuis 2017 o ye forum ba de o ye an bɛ lajɛrɛba kɛ marisi kalo la san o san an bɛ thème dɔ ta an bɛ tile fila kan n'o tile fila laban bɛ bɛn nun dɔ ma n'an bɛ wele ko nuit des jeunes patrons an bɛ distinction di entrepreneur minnu ye baara créer minnu ye impôt sara. Ah donc ça veut dire que je te coupe pas la parole si moi ni la femme sisan a ka tɔn nin a bɛ ka diplôme le di mɔgɔw ma. Diplôme tɛ dɛ. Ah mais voilà parce que moi je veux que voilà il faut rentrer dans le forum quoi c'est à dire forum kɛli dɔrɔn an y'o kɛ filanan mun ye an nana ni an bɛ ka possibilité di jeunes entrepreneurs ma ni managers ma u b'u ka poste garder u bɛ to yan u bɛ kalan kɛ jamana dɔ la u b'a diplôme sɔrɔ yan. mais faut expliquer ka to yan cogo di. voilà c'est-à-dire que faut expliquer réellement. Dibi na n bɔra ko ɲɔgɔn b'a faamuya ale kalen ka defu baki sɔrɔ a taara kalan kɛ nansara jamana a taara États-Unis donc a taara ka déplacer ka taa ala b'a dɔn musaka mun a y'o bɔ mɔgɔw b'a dɔn n'i bɛ taa kalan kɛ États-Unis ou bien Faransi jamana n'o bɛ Suisse jamana na minimum i bɛ mun sara musaka mun sara université a bɛ taa miliyɔn 10 kɔnɔ si la et anw ye diplôme mun négocier c'est que miliyɔn 10 de don n'i bɛ taa ka taa a master kɛ mais o la i bɛ diplôme si sɔrɔ mais an ye mun de kɛ an kɛlen ka taa convention signer komi anw bɛ entrepreneur de promotion kɛ an ko bon mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ fɛ ka wari b'u bolo mais u tɛ se ka taa déplacer ka taa Suisse soit visa ko soit a musaka ka ca parce que ne miliyɔn 14 sara université i bɛ tila k'i ka so sara donc a bɛ taa fo miliyɔn 20 jate la donc n'a fɔra jeune entrepreneur ko bɔ ko ka ca donc anw taara ka taa négociation kɛ avec le président de l'université k'a fɔ a ka bourse accordé et puis a ka na ni Suisse professeurs kana cours di Mali la donc u bɛ cours di yan nɔ kalo o kalo tile 3 u bɛ tile 3 de kɛ cours la professeur b'o bɔ Suisse kana donc et puis tile kalo 10 mana dafa u bɛ examen kɛ u bɛ diplôme sɔrɔ u bɛ Suisse diplôme de sɔrɔ donc et puis cours tɛ kɛ université la ten na a bɛ kɛ Sheraton de la pour te dire parce que Suisse ko k'olu ka prestige ko ka bon donc jeune entrepreneur du patron de do u bɛ taa Sheraton na vendredi samedi dimanche tile 3 kalo kalo ka cours ta professeur bɛ bɔ ka na donc an y'o kɛ o la a bɛ bɛn joli ma an y'a musaka bin parce que an ye bourse négocier fo 1,7 million miliyɔn kelen ni waa kɛmɛ ani waa 40 contre 14 millions de taara ka taa Suisse o y'o de fɔ an y'o lancement o kɛra an ka activité ba an ye mun kɛ kɔsannin na an ye ministre de l'entrepreneuriat wele an ye mun kɛ tuguni an y'a jateminɛ k'a fɔ ko ni an ka politiciens bɛ na généralement n'u bɛ fanga ɲini na u bɛ annonce baw kɛ an bɛ ni emploi hakɛ créer donc 2017 an y'a jateminɛ ka 2013 à 2017 an y'a jateminɛ k'a fɔ dɔ tun nana fanga la u tun ye annonce baw kɛ a kɛra problématique ye a kɛra problème parce que a ministre de l'emploi yɛrɛ u y'a bɔ yen parce que a ma se ka a tun y'a essayer ka kuma minnu fɔ jeunes y'a jira k'a fɔ k'u b'u emploi kɔnɔ donc 2018 la an ye candidat fɛn an ye lettre ci u bɛɛ ma k'u invité ka na k'u lamɛn u ka politique de l'emploi u bɛ fɛ ka mun de kɛ parce que anw expert dɔ b'anw na an m'a analyser et puis an ye restitution kɛ jeunesse ye k'a fɔ jeunes ɲɛna n'a bɛ taa ka taa bi na en tout cas n'a bɛ fɛ ka on a choisi
volet emploi français, un entrepreneur, il y a des gens qui font des temps, dans 2018. Donc, quand il y a Morgan Sabala, il y a chèque qu'on entend dans un siorola, on nous masala pour ça. Et d'autres, au candidat, d'autres, qui a ministre, d'autres, ministre à la sang. Donc, nous trouvons que nous avons monsieur le ministre, nous avons acquis des guinéens, nous avons fait parce que mémorandum de Bénin. Mais au bois là, allez formation de fond, formation de quai. Bien formation de fond. Formation de kangaton pour nous. Formation mais parce que nous avons mouvement intéressé, ce n'est pas comme entrepreneur, comme entreprise de créer ou bien bara dégoûté. On a fait mais comment il sait qu'une entreprise développée, il sait qu'un marché sur. Un modèle en place, nous avons diplomatie des affaires. Au la fin, un ministère de Saba Dadola, ministère des Affaires étrangères. Ministère de l'économie, le ministère du commerce. Où technicien fera en formation, en tournoi bien formé là. Et là, ambassade Mali Morodok na ambassade là, où fait nous inscrit. Donc, on est jeune entrepreneur de marquer. Car faut bibina, Mali entrepreneur c'est qu'à voulu tout dire, qu'à activité développée quoi fait, qu'à contrat signé, en technique négociation de contrat, en une formation et un y là, on est fou parce que aux compétences ou bas avec un ton qu'on a là, en une formation qui est fou. C'était une première formation parce qu'on avait que Douf la formation avec le Sénégal, on avait que Suisse. Où la diplomatie des affaires, comme ça, en effet, ni moufo, ni amé aklina ou dit. Par exemple, ni amé bibina au ministère de l'entrepreneuriat créé là. Depuis 2017, on m'a fait. Femme d'Afrique là, on a fouillé là, on va créer parce que on a créé bibina, je ne peux pas entrepreneuriat là. Mais politique nationale de l'entrepreneuriat, on manquant. Parce qu'il y a un ministère, par exemple, de la sécurité, il va sur une politique de la sécurité, il y a un ministère de l'agriculture, une politique de l'agriculture, etc. Mais, ministère, entrepreneuriat là, il n'y a pas de politique nationale d'entrepreneuriat. Donc, depuis 100 terminons là, on a créé un ministère créé. Alhamdoulilah, Zaman Moudafir là, on a créé. Bon, tradition Moro, on a créé. On a ministère de Moumbe là. Ana kadi ko sebe d'accord ana ka chakela dans nos APG précisément anu kadi ko sebe donc ame akni falen ke ka fo comment amse ka chifina ko mu me fo ko entreprise d'aller ko blasera et mais là-bas mu na ka fo en association peut-être beta oui on t'a fait apolitique de ka fo ko association de politiciens pas faut c'est apolitique bede bi mo ibi fait ka doala ibi ka demande d'adhésion ke parce que nous on a forcé on irait en activité financière on a forcé d'accord parce que ameni ningal amna sigano bagar e uba ningal bibolo ka nyasama ko so am classe ngana d'accord OK d'accord amina ambiko parce que réellement là aujourd'hui Dieu merci monsieur Sidibé malien bedu nyabila malukono ali malukokan aga association vraiment beba yira abe baramukera et à fond moi parce que yo voulez chamafo deux oui vraiment une association en balaka na yé puis à balaka pour un coup bon be fampe mais be robi ngala ni musaga ni fonu quoi obe so toti monsieur Traoré saninga o jabike parce qu'on dans Nasra là il y a association ga activité au fond dans Nasra là mais m'a fait familial kasro qu'a fait Angatoy c'est un mouvement politique et citoyen. C'est un mouvement politique et citoyen. Parce que Angmeni ngani bela voilà donc on a qui t'a fait. Merci. Comme intergue a précision dit, Ousmane a précision dit, on avait précision dit, c'est un mouvement politique et citoyen. Ambiko mouvement politique et citoyen. Donc quand d'abord c'est la politique là. Oui. Mais faut pourquoi? Mais ça n'est au fond, comme j'ai vu qu'on dirait que tant manta, on fait un tanta quand tafo. Là, mon fils, il y a pour moi. Là, ici, là, bon, quand on est tambata, donc ça dit équilibre de quoi, il y a pour moi. Voilà, donc tout est à refait, c'est pas c'est voilà, il y a pour moi. Donc tout ok. Parfait. Et l'inclusion sociale fort. À une femme, quand de ces baratos demain, en bokeh. Bake Mali territoire bête comme Bamako Kelente. N'a fait que Bamako Ambafke région, Ambake cercle, Ambake commune. Et maintenant, assainissement, il faut 600.
et Nyamantou Mitumbe Stade Omnisport Kerefe. Je crois qu'en fin en beau Nyaman et Morochamaya et c'est Kaché au dessert. Entre Raché. Ça fait 5000 mètres cubes. 4000 et quelques bennes. Nyaché Gabeboui. Agnès Pont nettoie. Pont Mounoube Bangonna. Collecteur Mounoube. Agneau Loubé de nettoyer. Au Dronté. Agnès Bamako. Bill Tumbake. Ça n'est pas un cigarette parce que nous avons et je trouve qu'il le fait bien. Donc, on avait fait au lieu de camp, on a déjà, on en a fait au camp. Mais on y a que peut-être qu'à la Seyrodo, tout mal à mais ce sont des actions complémentaires. On y a 600. Bon, on fait 2000 comme bi. Avec une activité de Blasena pour que Bamako kana no hotuguni. Parce qu'il y a bara minke, effort minkera. Quand il y a effort bonyana, ça fait 3 mois, juin, juillet, août. Il y a kalo sabadekala. Il y a ben ming fena akacha avec du matériel, akacha. Donc pour que on rena kanake et avec une activité de blasena, ka ordures ou les ordures là qu'on peut ramasser. Là nous ramasser, on fait un tri. Et déchets les déchets solides, on peut les recycler. Donc, on a la bénévenirona. Le regriment, on peut le faire pour recycler, pour pavé, pour fin de. Et le 20 janvier, 150 jeunes ont eu une formation par rapport à cette activité-là de recyclage, de tri d'ordures. Il y a 150 jeunes. C'est-à-dire, Demseni Kemeni Demseni Biduru, au Lubna de formation, janvier Mimbejo, au Tlemoura, aux formations Bena Damine. Et région, jeune Tanduru, région Bela, Tobeta Bamako, pour former, pour que l'activité qu'a lancée, pour que nous déchets nous donc ça c'est quelque chose de très concret. Et en même temps, puisqu'il faut dire les choses, Minkera, Agnès Demseni Bakele, Ani Demseni Kemef l'a formé déjà. On l'a formé l'activité là parce que en Hakna, Betsera ke bureau kono baralay. Betsera ke ingénieur, Betsera ke médecin, Betsera ke avocat. Jamana indu kono sang. Et ni ti métier technique nous hay ni kalana bara sorle kagere. Si tu es architecte, ni kalana psika cabinet d'aile. Tu es médecin psika cabinet d'aile. Tu es avocat psika cabinet d'aile. Nous tenons fora ka fonction publique drone ka mota. Mais je pense que chômeur be chamane beto crefé. Donc on hakina métier do kelembe uluka kanga bla et uluka kanga ka sangrota kosobe. Et au métier nous Morochamambo lulage comme ou la kono baraudi, c'est-à-dire ka shemara, ka djege marake, ka jardinage ke, ka domunu baïlemake. Tout ça là, ce sont des métiers d'avenir pour nous. Donc, il y a 1200 jeunes formés, il y a formés aux spécialités là. Et il y a formés les meilleurs parmi les meilleurs. Nous organisé par groupe de 5 pour projet clé donc au Moroduru jusqu'à 5 nous lui financé mais pour que Koukabara damine. Ensuite Demsenou do Ghana Kabo Maroc on a notre mamie on a présenté Bora Kalama au Demsenou ils étaient 15 personnes. Nous encadré, coulassé et fourreau pour que au cas et agriculture kala. Ce n'est pas que tu veux pour que kala. Au lieu de la formation que la semaine dernière, au lieu de nous avons activité financée. Parce que la formation est même financée. Bon, donc nous avons une question Djabi, Moussaka, Bilia Fotigomi, on est résident. Gouvernement a drôme qui est en
an ma aide sɔrɔ ka bɔ fan si an b'i kɔ yɛrɛ de b'a ka activité financer mɔgɔ wɛrɛ t'an financer an b'i kɔ dɔrɔn de b'a ka activité financer donc et ça c'est quelque chose mɔgɔw bɛ to ka ɲininkali kɛ mais an ye baara fɛn fɛn kɛ baara o baara frais de b'a la mais aw t'a ye jamais anw ka jɔ k'a fɔ an ye nin de don a la parce que an hakili la c'est pas nécessaire ça ce qui compte an ye min kɛ est-ce que a ka di jamanadenw ye est-ce que an ye min kɛ a ka kan ka kɛ n'a ka kan ka kɛ a kɛra minnu ye n'a ka kan ka k'olu ye o de ye prier anw bolo donc franchement wari ko aw ye wari bɔ yɔrɔ jumɛn tout ça la nafa bɛrɛ t'o la anw bolo quoi non cofinancement quoi voilà mais il y a pas de cofinancement a bɛ bɔ an bɛ kɔ de kɔnɔ voilà mais au là c'est que moi je reviens au vrai que sisan i da magara yɔrɔ dɔ la donc c'est à dire a bɛ baaraba nin bɛɛ kɛra c'est que ko dɔ bɛ nin jukɔrɔ kɛ c'est à dire que le politique et effectivement Traoré tu as raison parce que mɔgɔ tɛ fɛn tɛ voilà parce que mɔgɔ tɛ fɛn dɔ yira ten n'i y'a ye bɛ k'a bɛ na i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ nin jukɔrɔ an ye diagnostic min kɛ an y'a ye de façon claire k'a fɔ jamana bɛ démocratie de dilan démocratie dont animé minnu bɛ démocratie animé je sais pas comment on dit animé en bambara voilà voilà et c'est les partis politiques je crois qu'autour de la table on est tous d'accord sur ça et an y'a ye k'a fɔ manque de b'olu la il y a des manques c'est-à-dire fɛn dɔw bɛ voilà politiciens fan fɛ wa politiciens fan fɛ a bɛ se ka ko ye jamanadenw yɛrɛ fana fan fɛ parce que la citoyenneté ani politique bɛ ɲɔgɔn bolo de n'i y'i ka droit faamu en tant que citoyen n'i y'i ka droit faamu et i jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔ i y'o faamu i kan ka min kɛ i y'o faamu obligatoirement politiciens u bɛ changer donc et c'est pourquoi an tɛna se k'a fɔ k'an bɛ politiciens dɔrɔn incriminer je pense que l'éducation civique a kan ka se yɔrɔ min a ma se donc nous anw ko sisan n'an b'a fɛ jamana in ka yɛlɛma jamana in tɛ yɛlɛma jamanadenw kɔ et jamanadenw de fana bɛ politiciens élus et donc an tɛna se k'a fɔ an bɛ nin kɛ an dun b'a kɛ de pour jamana ka yɛlɛma ben minnu n'u ka kan ka jamana in yɛlɛma olu ye politiciens ye parce que olu de ye parti kɔnɔ olu de bɛ élu donc nous nous sommes dit hakilina min bɛ anw na an bɛ baara kɛ nin hakilina min kɔnɔ il faut que an yɛrɛ ka mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ o anw ka hakilina in kɔnɔ et mɔgɔ caman fana donna an bɛ kɔnɔ bi depuis le village fo kana bila Bamako la olu fana y'a yira k'a fɔ vraiment an bɛ ko ka ɲi mais il faut que on aille vers an ka taa fan dɔ pour que an ka éluw sɔrɔ communes kɔnɔ cercles kɔnɔ régions kɔnɔ minnu bɛ baara kɛ comme anw b'a fɛ cogo min donc c'est pour cette raison là qu'on ne s'en cache pas en tant que yɛrɛ nous on est politique et citoyen. D'accord. Donc Bakar, il m'a kɔrɔfɔ faamuna kosɛbɛ makila k'a fɔ wala kosɔn ka kuma murugu voilà donc faamuna bon c'est ça monsieur Jara. Oui. Question comme Sylvain Côté, que toi tu as pris du temps. Il y a pas moi, monsieur Djibé, voilà. Bon, c'est que il y a pas moi. Voilà, d'accord, ok. Donc si ça amène à y faire fait, et ni befo, ni ngalbi kasi ça, ou ni ngal kelene. Ah, chez nous, anga ben maya, ni à tableau lajé. Il y a pas moi. Pour maintenant, aïe fond mouké, ben familiariso. Mais est-ce qu'il réellement, aureka iron, et c'est quota à croire. D'accord, o ɲininkali diyara n ye k'a fɔ ko fulakɛ ko sen n'an tɛ janya Bokele association an ka bɛn maya la an ye ko minnu kɛ k'a fɔ ko b'a jukɔrɔ non c'est-à-dire ambition quoi est-ce que ambition tɛ yen a ka bɔ ah bon comme olu y'a ta fɔ olu ma dogo dɛ olu ko bɛ politique ko bɛ voilà i y'a faamu sisan n y'a faamu par exemple n'i ye an ka activité ninnu jateminɛ voilà an ko de an ka laɲini fɔlɔ la n'o y'an ka objectif numéro 1 yɛrɛ ye ko k'an ka président du conseil d'administration n'o y'an ka PCA ye Ali Ousmane Aidara k'a ka hakilinaw défend bon i b'aw ye action fɛn fɛn la soit a bɛ taa bɛn sira fɛ soit a bɛ taa ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ soit a bɛ taa jamana laïcité ou bien k'an to ɲɔgɔn dama la a bɛ taa o sira fɛ an tɛ bɔ nin kɔnɔ quoi sunkalo tɛmɛlen association an ka bɛn maya la
a y'a sɔrɔ comité hakɛya min b'an bolo Bamako an ye suntigɛ organiser a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka Mali kɔrɔlen dɔ ye n'aw jɛra ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'aw kanu don ɲɔgɔn na association mana a fɔ k'a bɛ mɔgɔw bila ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ u ma wari bɔ ka kɛɲɛ ni sunkalo ye bon an b'a fɔ o ye jamanajɔ dɔ ye parce que a fɔra ko association jɔyɔrɔ ye min ye jamana jɔli la parce que an bɛ ka fɛn fɛn fɔ an ka baara ɲini o an ka nin kɛ tan o ni bɛn tɛ a si tɛ sabati donc o kun kelen kɔnɔna la association membre dɔ bɛ yen a bureau dɔ bɛ yen a président ye chrétien de précisément Kayi nin wagati in na n b'a fɔ a n'a ka tɔndenw u ye ko caman labɛn bɛn ni kelenya sira fɛ Noël in yɛrɛ la ale yɛrɛ chrétien tɔ a ye suntigɛ labɛn a ka bureau mɔgɔw ye k'a sɔrɔ a ka bureau mɔgɔ bɛɛ tɛ chrétien silamɛw b'a kɔnɔna la faamu dɔ de b'a kɛ o bɛn sira de b'a kɛ o donc toujours an bɛ ka contribuer bɛn sira de la an bɛ ka continuer ɲɔgɔn dɛmɛ sira de la o kɔfɛ association an ka bɛnbaya la 8 mars tɛmɛlen an ka président d'honneur walima an ka président du conseil d'administration PCA a ye i bolo bila kun ka nafolo bɔ ka don furaw la ka don birifiniw la ka taga Falajɛ ka taga an ka réfugiés minnu bɛ yen kɛlɛ ye mɔgɔ minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ka taga dɛmɛba k'u ye n'i y'o baara in jateminɛ ne bolo jɛkulu bɛ yen sur le plan international olu dɛmɛw kama jɛkulu bɛ anw yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan sur le plan national il y a le ministère de l'action humanitaire olu bɛ o kama mais an k'a bɔ an yɛrɛ la k'a kɛ à travers notre président d'honneur je pense que an bɛ ka contribuer jamana dɛmɛli la o kɔfɛ an ma dan o ma kuma dɔw la an ka dɛmɛ dɔw ye association tɔgɔ ye dɔw ye individuel ye o bɛ kɛ ale yɛrɛ président d'honneur yɛrɛ parce que il est humain quoi c'est à dire a bɛ hinɛ quoi hinɛ b'a la kojugu kuma dɔw la a bɛ wari bɔ a yɛrɛ kun k'a di association membre ma a ye taa dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu dɛsɛlen n'u ka fura san a ka taga dɛmɛ d'u ma dɔgɔtɔrɔso caman y'o bénéficier jamana in kɔnɔ yan nɔ a dɔw ye chrétien dɔgɔtɔrɔsow ye donc nin bɛɛ ye jamana dɛmɛni siraw de ye o kɔfɛ a ma mɛn kosɛbɛ muso dɔ jiginna a ye den 5 de sɔrɔ den 5 mɔgɔ kelen o tigi kan ka dɛmɛ dɛ ni jamana m'a dɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw kan k'a dɛmɛ bon nin ka situation an kɔni t'a dɔn jamana ye min k'a la mais an kɔni y'a kibaruya sɔrɔ an ka ɲɛmaa a y'i bolo bila kun ka dɛmɛ ta k'a kɛ muso in ye k'a k'a ye balo sira fɛ k'a k'a ye wari sira fɛ wa kabako ye min ye muso in ye chrétienne de donc toujours an bɛ boli ni saba de kɔnɔna la unité solidarité laïcité o kɔfɛ an bɛ participer min kɛ chrétienw ka fêtew la tan o fana ye bɛn sira de ye o fana ye kelenya sira de ye parce que ni an m'olu kɛ sisan a bɛna fɔ ko anw ta ye silamɛ fɛn de ye an bɛ ka silamɛ ko dɔ de créer dogola mɔgɔw kɛrɛfɛ alors que o tɛ i dontɔ an ka association in na i t'i layidu kɛrɛnkɛrɛnni foyi ta k'a fɔ k'i bɛ layidu dɔ de ta ka don a la o si t'a la i bɛ don de parce que il y a kuma dɔ question dɔ posé ko je crois que i tɛmɛra a kɔrɔ fɛ yɔrɔ fɛ maintenant association kɔnɔ hakilina wɛrɛ b'a aw la politique sira kan wa walima aw bɛna to i ye baara minnu fɔ aw bɛna to o de cadre kɔnɔna la d'accord n tun bɛ ka n ka activité de achever bon achever bon achever voilà c'est que monsieur Sidibé t'a qui est tantin et achever voilà maintenant tout comme les autres association an ka bɛnbaya la c'est à but non lucratif sara t'a la association an ka bɛnbaya la politique tɛ an bɛ don min na i ko bi mɔgɔ si tɛ yen k'o de bɛ ka dɛmɛ d'anw ma dogo la association an ka bɛnbaya la an bɛ fɛn fɛn kɛ financièrement wari sira fɛ a bɛɛ bɛ bɔ association membre de kun parce que jɛkulu ɲɛnama o jɛkulu ɲɛnama fo a ka cotisation mensuelle de sara hali ni mɔgɔ b'aw dɛmɛ a ka sɔrɔ a ye ko dɔ de kɛ fɔlɔ donc an bɛ cotisation mensuelle min sara an ka kow bɛ bɔ o de la ani personne de bonne volonté min bɛ an ka association kɔnɔ parce que an ɲɛ b'a la an ye silamɛw ni chrétienw fara ɲɔgɔn kan mais fɛn min ka suma jamana kɔnɔ kuma dɔw la o ye fantan ni waritigi ka teriya ye o bɛ association an ka bɛnbaya la kɔnɔna la ni waribɔ ko nana wagati ka fisa minnu ma olu fana b'u se kɛ o mɔgɔw bɛ association an ka bɛnbaya la kɔnɔna la mɔgɔ bɛ yen minnu bɛ girinman di o caman bɛ association an ka bɛnbaya la kɔnɔna c'est pourquoi on a mis là-dedans solidarité solidarité in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o
a t'i n'a fɔ ni i nana ko fɛnw de b'an bolo an b'a ta k'a d'i ma walima n'an ye nin ko mɛn y'an fɛ an b'a ta ka taa d'o ma o t'anw bolo parce que partenaire foyi t'an bolo pour le moment an mago b'u la dɛ mais bi a fɛn t'an bolo donc a solidarité ma yɔrɔ dɔ ye parce que i bɛ solidarité i bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina sɔrɔ i ni mɔgɔ mana kɛ kelen ye bɛn sira fɛ ɲɔgɔn kanu kɔfɛ e bɛ dɛmɛ k'a ye o donc ni waribɔ ko nana bɛɛ b'i se k'a la min bɛ se ka min bɔ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca donc politique ko tɛ diinɛ ko tɛ an bɛ don min na i ko bi politique zéro. D'accord. Bokar u ka kɔrɔfɔ la donc c'est pour que réellement bɛɛ faamuyali sɔrɔ a ka devise nin saba unité solidarité laïcité e y'a faamu donc c'est à dire que aw ta politique ko tɛ a ta la donc t'a la bi ok donc n bɛ taa a taabolo bɛɛ o yɔrɔ faamu sisan i y'a faamu d'accord voilà jamana anw fana ni a mara ka kan ça c'est normal c'est o fana mais o décision bɛ bɔ an ka tɔndenw de la o tɛ bi ye fɔlɔ mais taalen ɲɛ a bɛ se ka kɛ bi an ka politique de ye ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka kelen ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama la parce que jamana menacelen don la bi o de y'anw ka besoin primordial ye bi objectif primordial o de ye bi mais question kelen bɛ o quand tu as parlé o jeune an kun ye waati dɔ la est-ce que an b'a fɛ k'a dɔn entre les peuples soit an b'a ye ni conflit ni fɛn b'o ɲɔgɔn cɛ est-ce que dɔ sera ma pour k'a ka kɛ sababu ye k'a bɛɛ sabati d'accord mɔgɔ ma se an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an ka bɛn sabati mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ mais o bɛ ka kɛ yɔrɔ min na n'o ye an ka Moti mara ye déjà association an ka bɛnbaliya la sira ye ka ban donc on suppose que a bɛna association bureau minnu bɛ yen u bɛn'u jɔyɔrɔ fin parce que an ka mɔgɔw bɛ fan o fan u n'a a dugutigiw bɛ ɲɔgɔn kalama u n'a maire bɛ ɲɔgɔn kalama u n'a autorité religieuse n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama u ni a faama jɛkulu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ɲamakalaw olu de les premiers acteurs de la paix de la réconciliation donc nous n'olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama u b'u se k'a la inchallah ok Musa Bin vraiment bɛɛ b'a ye comme i y'a fɔ cogo min na nin i ka wulikajɔ commune kɔnɔ bɛɛ kɔni b'a yira souvent i bɛ taa yira dɔw b'o yɛrɛ ɲininka ko Musa Bin yɛrɛ a bɛ baara min na ko nin ye maire ka baara ye est-ce que ambition tɛ Musa Bin yɛrɛ kɔnɔ wa parce que a bɛ baara fɛn o fɛn na i bɛ se ka mun fɔ wa. ok n ka wulikajɔ commune kɔnɔ n ka wulikajɔ Mali kɔnɔ. bon d'accord Mali kɔnɔ. il faut préciser. d'accord commune kɔnɔ commune na Bangoni na o y'an sigida ye o de ye base ye et c'est normal aussi. d'accord parce que i bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na i bɛ yɔrɔ min dɔn yɔrɔ min tiɲɛ ka teli i bolo. Donc maintenant, il y a beaucoup de gens qui disent que politique nous fait. Parce que Mali problème est mieux. Où le fait associé politique là, il y aura une clé. Fait associé politique là, mais wa qu'un Atlanta mais Atlanta est quelque de main. Parce que généralement, moi, des actions nous mener, qu'on fait tout une politique, qu'on fait là d'accord. Voilà. Mouna Mboke, mais exemple le dimanche. Il faut faire photo micro no Mandela. En général, moi nous sera ka diɲɛ yɛlɛma an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi bi in na de 1945 à maintenant a mɔgɔ ninnu bɛɛ tun ye leader de politiciens kun tɛ exemple fɔlɔ o ye Mandela ye Mahatma Gandhi bɛ yen c'est des gens u nana n'u hakilina ta jamana kɔnɔ comme c'est que Kɔrɔmagan ye mun fɔ comme c'est que Jara bɛ ka mun fɔ comme c'est que Sumaworo ye mun fɔ hakilina ta in ka ɲi jamana kɔnɔ denw ma mais à un certain niveau ils sont limités n'i bɛ fɛ ka kɛ national ye tu es obligé ka don politique de kɔnɔ. Ah, donc, ça dit, ils sont limités, mais la trace de là, tu es obligé qu'à dos. Voilà, par exemple, Mandela, c'est un leader, c'est pas un politicien. Koudia, c'est politiquement, sinon, leader de tout. Gandhi, c'est un leader, c'est pas un politicien. Koudia, c'est politiquement. Bon, nous avons la Jamana de 15 ans maintenant, nous avons des politiciens classiques là, qui a dirigé la Jamana là. Ashima Barake. Voilà. C'était les politiciens, c'était pas des leaders. Comment ça? Oui. Exemple. Exemple, par exemple, John, par exemple. Non, non, mon faux. Négativement, on d'accord. Il y a que Mandela nous voilà. Comment beaucoup de gens voient que c'est la politique. Moi, je pense que ce que nous sommes en train de faire là, c'est ce qu'on veut pour notre population. La FIA, Here, enfin. Alliance Europe, bien qu'on fait la majorité de mes qu'on a là. Nous, toi, Jamanawi, ni Bora, ni Taranier, Dougou, nous l'a dit. Ma ramissou au témoin, Choubra était fouetté sur le travail. Ils ont pris leur pays, ils ont vu la réalité des choses. Namami Kaniken, ni ma ansoro. Bamakola Bibina, Malé Bibina.
Bamakɔ nɔgɔlen don bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ sɔnn'a ma an ka sigidaw lajɛ i bɛ bitigitigi nalen a bɛ tabalini sigi bɛɛ ɲɛ b'a la personne ne parle tabalini bɛ bonya bɛɛ ɲɛ b'a la personne ne parle a bɛ muso furu carré kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la personne ne parle sagani bɛ siri bɛɛ ɲɛ b'a la personne ne parle mɔgɔ dun bɛ accompagner nɔgɔ de carré bɛ fa place tigɛ carré kɔnɔ la tuguni tout le monde personne ne parle les collectivités locales kɔnɔ an b'u ta an b'u sigi an kunna pour que u ka se ka an lakana k'an yɛrɛ d'u ma an n'an ka famille n'an denw pour que u ka se ka an ka sigida ka to ka f'an ye mirilakaw u t'u jɔ o jɔyɔrɔ la nous sommes là ala y'a hakilina d'anw ma ka se k'an ye k'an sigi an bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ yanni ninnu ka se an ma mais nous sommes limités les associations sont limitées donc a kana bari la i ka mɔgɔ ye mun bɛ ka baara mun kɛ tan n'a yɛlɛmana ka don politique kɔnɔ parce que ka don politique kɔnɔ parce que ko l'envie de faire la politique ou avoir le pouvoir pour le pouvoir non c'est pas ça c'est faire la politique pour amener un changement durable dans sa communauté, dans son pays. Donc au Atlanta ou Yori les gens beaucoup de gens me demandent qu'est-ce que moi je veux, je sais que je veux là mais quoi que nous jamana tigiya sɔrɔ o ye bonus de ye jamana tigiya yɛrɛ a mana da ye mandat tan de ye san 10 ni tila la i bɛ kɛ min citoyen tɛ yan i tɛ segin nɔkɔrɔ la mais pourquoi i tɛ baara la fɔlɔ citoyenneté d'abord c'est qu'il a dit n'i ka droit demander i ka devoir kɛ fɔlɔ bani parce que ici au Mali on est toujours là mais ka sanfɛla lajɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen an y'a dilan plus de 10 ans carré kelen kɔnɔ famille fila o tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ni ka ɲɛgɛnji bɛ bɔ ka na ne ka yɔrɔ la a ye caniveau a ye dingɛ dɔ sen n den binna kɔnɔ a banana u sera ɲɔgɔn ma o kɛlɛ la an ser'u ma ne ko wayi n ko mun de bɛ yen u y'a ɲɛfɔ n ɲɛna ne ko ok nin ye fa ka so ye ko wayi k'a fa ka so n ko nin ye fa ka so ye k'a ka so n'aw bɛ yɛlɛma ko non k'u tɛ yɛlɛma aw tɛ yɛlɛma k'u tɛ yɛlɛma donc a ye bɛn a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan carré problème min an ka sigi an k'a fɔ o la an ka baara kɛ o sira kan ala y'a kɛ u ye n faamu u ye n ka kuma mɛn an ye baara kɛ ten a du yɛrɛ kɔnɔ du denkɛ fɔlɔ yɛrɛ o ye plombier de ye a y'an dɛmɛ an ye regard kɛ an ye carré dilan bɛɛ lafiyara sisan u b'o lafiya kɔnɔna la mais ici au Mali bɛɛ b'i ka so ko rapport de force ni nana bɔgɔ ton n ka da la ok ji bɛ na ne fɛ yen n fana bɛ bɛn ta n bɛ bɔgɔ ton n ka da la ji bɛ na ne fana fɛ yen donc maintenant a b'a to la carré kɔnɔna bɛ soulever sokɔnɔna bɛ jigin duguma alors que carré kelen kɔnɔ sigi san 20 san 30 n'aw sigi a ka kuma a une heure de temps bonne solution a bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ a kɔnɔna la parce que les collectivités sont absents ne ye n sigi ɲɔgɔn kɛlɛ ne nana n sigi ɲɔgɔn ma i ka ɲɛgɛnji ye ka na se n ka yɔrɔ la ne y'a kɛlɛ e ye tubabu ye ou bien e ye fɛn dɔ ye fɛn na ne man k'a kɛlɛ o collectivité kan ka na karisa i bɛ ka mun kɛ c'est pas normal parce que i dan de nin i ka hakɛ ye de nin ye duguba kɔnɔna n'a sigikan de don c'est pour ça qu'on dit ville village hameau n'i nana duguba kɔnɔ fɛnɛ tout fɛn dɔw de bɛ yen n'i bɛ so kɔnɔ n'i bɛ so san n'i bɛ so kɔnɔ i ka nin de kɛ i ka nin de kɛ f'i k'o fɛnɛ de dɔn n'i bɔr'o kɔnɔ ka ban i bɛ don dɔ k'i bɛ don dɔ gasi la i b'a sɔrɔ dɔw kɛlen bɛ carré kɔnɔna an ka carré ninnu cayalen 8 à 6 mètres dɔw bɛ guwa turu ka na fo 2 mètres 3 mètres la carré kɔnɔna la mobili tɛ se ka tɛmɛ moto tɛ se ka tɛmɛ i bɛ na k'i bɛ kuma o la u b'a fɔ ko non k'i ka jugu ou bien ko se b'i ye parce que k'i bɛ kuma non mais c'est pas ça sariya y'a jira i ka so da la 80 centimètres de y'i ta ye o 80 centimètres fana tuguni i bɛ se ka yiri de turu a la mais mairie tigi jɔ jɔyɔrɔ la je l'interpelle les mairies n'u ma wuli population ma ɲɔgɔn ko dɔ bɛ kɛ u ma sigi ni ko minnu ye parce que ni jamana fɛgɛyara a bɛ na ni tiɲɛni ye il faut que l'État s'impose a ye ɲamanko min fɔ Mali kɔnɔ a jɔnni t'a kalama jɔnni m'a ye ils ont fait ce qu'ils peuvent u tɛ État ye o u nana k'a cɛ de ye ni se wɛrɛ tun bɛ mun to ye u tun bɛ fɛn kɛ mun to ye parce que normalement cɛli in t'a a tɛ ban pourquoi ɲaman bɛ to yen fɛn o fɛn n'i y'a dilan n'i m'a bayɛlɛma ɲamanko la fu de don donc j'interpelle tout le monde. D'accord, mais yɔrɔ dɔ bɛ yen quoi ne bɛ ka ɲininkali yɔrɔ min na a ye baaraba bɛɛ kɛ komi i y'a fɛnɛ bon i kɛra sababu ye i ye famille fila fɛngɛ ɲɔgɔn na ka ko bɛɛ kɛ voilà ka bɛn ɲɔgɔn cɛ ka baaraba bɛɛ kɛ mais aujourd'hui là
politiquement, mais est-ce que Moussa Traoré irait au Rome la bibine? Voilà. Est-ce que politiquement, Moussa Traoré est prêt pour voilà, association à Bara en fait. Non, aujourd'hui, faire Rome la bibine, c'est la moufiana. Politico est un acte la fois. Moi, tellement je suis préoccupé par ça. Et c'est que l'assainir mon pays, éduquer mon pays, sensibiliser la jeunesse de mon pays, on est la priorité. Et si la population demandait à ce que tu te présentes? Bon, Mali kono, Malien, Jamana de Ambetiki, Jamana kono don Jamana kono, parce que Jamana ten Jamana kono don de, Jamana kono don moun demandé, kaye ka foko wa nen mi kanga, comme balma ke bologa sumanu bologa mu fosane, ay lora takadia, parce qu'il a vu que Mika Fenoke a fait un nakanga abadja, on sera balao. On est là, on serve le pays, on est là pour servir le pays. C'est le devoir de tous les citoyens. Donc, au Kona, on est ni Djavana, on est deux mouna sema, bon, mais nous fait. Mais nous, on boulot. Nous, on a fait sur un barin coffre. Oui, bonne idée. Nous, là, les principaux mieux Malika Lafia, Mali, on sera Lafia, Malika sera aéré. Afrique, on a comme faut Malik, mais tout le monde. On a damé dans la Horea Konala. C'est ça. Donc, Bogar, il y a le Korofola, d'accord, que ça dit que Nina 600, B commencera à formuler le rôle de Soumano au GEP, B a formé le rôle de M. Namouri Diara. Donc, Anga B Mayala, Malia Komsani, M. Sidibé, Ani M. Traoré. Si ça n'y a pas de fait, il va tout le là. Ok, c'est de même la Mara, Korofola, Rodola, que Aubena, Nyama, Fragnon, Bamako. Donc, à faire que Bara, donc, mais Bara fait sous du mal. On va faire faire une mène que Nyaman nous là, Bamako association. Un euro 200, donc on a un euro jam. Et il y a des qui Nyaman bétail. Et activité, on va Nyaman tché. Ça n'a pas bon. On va trier. Et mon ni nafa ma fin d'eau. Nafa malo. On va la carefe. Minga ngata. Quand tu as filé au beffli. Donc, au des activités il y a fait. Pour que nous ayons fait tout comme nous avons tout parce que Aranyemi c'est omnisport qui a fait. Donc, nous avons des baies pour que nous ayons un bon. Bon, et parce que la municipalité a fait tout là pour que baraque. La péréquation qu'on a, État ranga wari minti municipalité ou ma État t'a dit à chocolat ou bien tout le monde l'a t'a dit. Donc wari fitini me municipalité au boulot a tissé qu'à bara ou beke gagné. Donc à nous femmes et donc activité c'est ça, c'est-à-dire ramasser les ordures. Nous tirons au grand ta bande, mais ça nous kata. Un objet d'outa, un mot recyclé et usine de Konana. Bekanga, Jatemina Bekanga Kola. Jatemina Bekana faut faire ce que tu mets. Faire le combat au glaola. Premièrement, usine de Beb Makoyano, à Boke, mais Fanga Beretala. Soit un peu dans usine Kono, car Fanga que usine en tant que partenaire, soit un Irabanga usine. Donc, pour parler au Sénat. Mais la formation va commencer le 5 janvier, mais le 20 janvier, parce que fin d'année, Baratia Rambo. Donc, c'est 150 personnes par groupe de 50 pour une formation de 3 mois pour les 150 jeunes. Nous, ça nous cabot, l'activité va commencer. Benou Bessan, Benou de Oussana, Oussana, ramassage biquet, tri biquet. Minga kanga transformer ou transformer minga kanga nyama foyi de te bon dabla yala Bamako fantan nani bela yele kono ou yanga objectif mais avec commencé don mais notre objectif effectivement c'est d'avoir c'est pour que mairie ou c'est qu'à parce que mairie de café nyamanche parce que ne parce que ne nato le rom là c'est ça avec baraban bekera maintenant bi nous y a kafo omnisportant ko anga abiko outran nyamanyama ve maintenant est-ce que ani mérite et puis avec le ministère de l'enseignement haut là est-ce à nous check là est-ce voilà est-ce ama gela ma tafa gela ma sorala parce que ama waringini là ambe nyamanche la ma waringini donc anyere ka moins de anyere ka moyen d'état ka baranke mais ça n'a nga ke
an sera mairie bɛɛ la. Voilà. An sera direction nationale de l'environnement et de l'assainissement. An sera ministre fɛ. An n'olu bɛɛ de kumana ka bɛn k'a fɔ ka yir'u la k'a fɔ anw b'a fɛ ka nin kɛ. Donc u ye yamaruya di. An ye commission dɔ sigi. Commission min bɛ baara in piloter. O commission kɔnɔ maire ka représentant b'a la. Et gouverneur qui représentant Bala, direction nationale de l'assainissement qui représentant Bala. Donc ensuite, il y a une commission de SIGI, commission de contrôle qui est sur le terrain. Et il y a une équipe constituée comme nous connaissons en compétition pour que l'équipe de supervision qui est, ou le classement qui est. Et commune Bara Nyana Katemebek en premier, deuxième, troisième. Alors, mais on a quand même donné un prix à chaque commune. Parce que Maya, Fanabo, Petemenoye. Donc il y a un premier. Bon, il y a Mine Nana Kofé, mais on a donné le premier qui a pris Kani au B, deuxième qui a pris B, troisième qui a pris B. Mais tout nous faisons un prix de l'Oubema. Ce qui fait que bara in kɛra a kɛra mairie ka yamaruya kɔnɔ a kɛra ministre ka yamaruya kɔnɔ an bɛ clôture kɛ don min ministre nana sur le terrain anw fana wulila ka taa ministre sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ ka taa fo donc baara min don ala bɛna ni activité min kɛ ministre b'a kalama premier ministre b'a kalama an taara premier ministre ye mairie ni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan primature la. Antara, Ankinata Yemi, Anyafo. Et je pense que Antina, on faut que Jamana Nani, Jamana Deuma, Jamana Nyamroma et Kumakola. Voilà, parce que il y a une galerie qui est passée, c'est normal, parce que il y a souvent avec Gela, nous va faire qu'un baramke, ou nous n'avons pas fait, il va se rendre à Warabu, voilà, il y a même Makamake. Mais il fait qu'à fin de formation, Kumukono. Oui, amène à Mouké, conclusion là, conclusion là, solution là, conclusion quoi, là tu peux parler de ça, il y a fait moi, parce que j'avais parlé des femmes, disons ça va être court, hein, ça prendra même pas 2 minutes. Année euro 200, 600. Avec la réhabilité de équiper pour que formation soit kono et nous be sabned là OK muso nous be sabned là ani nous be dumuni yelema donc bâtiment insana et rénovation de bâtiment kono je pense que d'ici quelques semaines on va commencer. Voilà, ça concerne les femmes et puis d'autres formations de fana kala koro et ani muso formé métier de là maquillage ou ni fin et muso de promotion on a sans on commencera à salon. Donc en fait tout ce qu'on fait c'est vérifiable quoi. Voilà, on va faire. Non, on verra ça c'est un autre dossier. Donc on boit un bamboulot à Tomadjan, un petit peu voilà. Non, on a tour de tableau donc mais puis si nika si pour la question et puis mettre une solution remuée et puis si on fait un faux quoi. Voilà. Donc on a une galère migration maintenant. Oui, bara in kɔnɔna na a tɛ taa gɛlɛya kɔ est-ce que a ye gɛlɛya sɔrɔ a ka baara in kɔnɔna na wa? Ni question ɲɛma ba d'abord n bɛna n da don fɛn na n ye nin ko yɛrɛ pɔnfɔlɔ n b'a fɔ ne bɛ se k'a fɔ yan k'a fɔ ko politique t'an tɔ kɔrɔ an ta politique t'a kɔrɔ n bɛ bɛɛ bila o défi 2017 an y'a daminɛ 2017 plutôt an ye chance sɔrɔ en 2018 candidat minnu nana an y'u lamɛn caman kɛra ministre ye. Mais ne ma taa se ka bureau kɔnɔ k'a fɔ mais poste ɲini ou mais fɛn ɲini n ye mun kɛ k'a fɔ association sumano ni n bɛ politique kɛ don min na mais OG pour bila mais baromètre bila n bɛ taa kɛ mais i bɛ se ka i ka jamana fɛnɛ k'a sɔrɔ i ma forcément politique kɛ parce que problème mun ye bi bi in na gɛlɛya minnu sɔrɔla an ka association kɔnɔna la caman nana membre caman nana o bɛ na an yɛrɛ bɛ mun de sɔrɔ nin kɔnɔna la i y'o fɔ ne ɲɛna dɔrɔn ne b'i layɛ fɔlɔ ne b'a fɔ e bɛ se ka mun de di k'a fɔ comme Kennedy. Parce que Bibina, Doba, ne y'a damné comme la doco et il avait 500 d'apla. Mais n'entre rencontre la Mobi sur la fois, ah, souvent, en bout d'alenté association, mais vraiment on est fiers de toi. Mais n'est pas fondé, c'est vraiment nous nous accompagner. Parce que le problème, il changement, il faut me baraquer. Il faut qu'il y ait une motivation, il faut faire ça. Ou de bouga war boka douana. Maintenant, ni iba keka fo ikleteo, c'est-à-dire que, dire, ne be munke, ni mo ba fo un clé. Toi, il faut faire des personnes avec moi. Mais moi, il faut des associations de la donta. Peut-être ne tient, bien. Mais on est activité locale.
bibina ma tɛgɛ kɔrɔta k'a fɔ Mali fan bɛɛ c'est que n'i y'a mɛn ko développement économique o ye i bɛ impôt sara on a été association fɔlɔ mun ye sensibilisation kɛ ka impôt mɔgɔw wele ka entrepreneur wele k'u sensibiliser ka impôt sara Mali bɛɛ la ka tila ka inspecteur des impôts mun ye recette kɛ ka jɔnjɔn d'u ma ani maliyɛn minnu ye impôt sara ɲɛma ka jɔnjɔn d'u ma an y'a kɛ Mali Bamako an y'a kɛ Kulukoro wa an bɛna kɛ Mali région bɛɛ la an y'a Kulukoro a kɛlen min kɛra Kulukoro région na ale y'a kɛ ɲina salon plutôt 2021 Kulukoro de kɛra Mali fan bɛɛ faaba bɛɛ kɔnɔna la mun ye kɛra premier impôt sara la n'i y'a mɛn bi bi in na an ye 6 mois kɛ sanction na an y'an ka yɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ c'est parce que bi an ka ministre financier sera ka wari sɔrɔ parce que impôt ni douane mɔgɔw y'a di. Ça, c'est la grande publicité des impôts. Non, c'est pas non, mais on tient. Donc, nous, voilà, on est sensibilisation. Et Bibina, on a un conseil spécial, un conseil spécial. Un conseil spécial, impôt inspecteur de l'État. Nous avons un sur un peu là. À vous conseiller pour qu'on place là. Parce que anya maro entrepreneur mo ba donc o gela pichu bibina ame fenane na et pourquoi gela bon même mu fo quoi fo là anya gela mu soro anya ka mambu parce que biniko ko entrepreneur déjà aller bena intérêt de kama ça c'est clair mais pour faire non là ku akila ke anga je anga sensibilisation ke anga work bon avec anga fond ke bi depuis 2017 fo bi ou le travail tomber sur le tomber mouillé anya to bibina partenaire au bambou partenaire du Mambolo, on a mis à plaidoyer. Plaidoyer mouillé follow. Un ministre du commerce en Lama, Jamana baissé car mission d'organiser mission économique ou que, mais avec une écart faut qu'on y toine bien. Un y a fois rien, ministre, on me côté qu'à voir qui en mauvais qu'à bien ça. À informer drone, il y a terme de référence chama. Na kadani un des World Bank un des banques hôtel sera marqué. Un autre chama que. Du coup, bah, bien, c'est qu'à vérifier. Oui, des façons de dire, il y a qu'à jamana fallait qu'à sur le forcément marqué. On est Mali pour le mieux. Parce que malheureusement, enfant au fardon, n'est encore formation chama, mais je suis content. Mais en même temps, je suis un peu triste. Pourquoi? Parce que Mousso Lakao, est-ce que le ministère de la promotion d'Adona Lawa? Oui. Voilà. Bon, Bibina, plan d'action commune de Kanake. Et en nous, Baraï d'amener le ministère de l'Emploi ni APG. Mais bon, le directeur APG n'est invité. La planification là, bon, vraiment, ni sana 2023, on a encore dans le programme emploi jeune entre les entrepreneurs bien. Bon, on m'a dit Moussakala, faut milliard 86 milliards béchegini woro. Stratégie du même bon boulot. N'a pas c'est quand on a wori millions fait. Donc, Bibina, il fanga parce que développement il fanga, il fera. Konité kumbonté kumbabo na be frappé ko kumbakele donc ne be mu fo o ye mina klo kuma de la ka fo an be kan akli franon et comment te amate me donanya fo est-ce que il n'est pas temps association be ka carte de concertation ke parce que association type jolbe amanda do la conseil mais mina fo ya non association type fladebe il y a des associations apolitiques doit être créées on joue bola et association restitution au bola association reconnue d'utilité publique bola aller ni fondation bola ou les apolitique ou ka fin donner mais bébé état ka nyamada ko nala ou là ka foko ou association mo kelenta ou thème ko kelenta ou association tombe de taille ni nyamro ma famia ka fo ne tate ne ka vision te appliquer nous a sur to ma tsonai ne takana ke ni mo famia ça veut dire tenir mo nyama ça veut dire que association ti ta rochi ou de association na be créer ou be dasra la association de circonstances où be créer namouye binani fanga yela mana mo une association créer fond comme bon maintenant association politique ou bien ça c'est clair ou bien ou donner do ka fo ou tay mouye amena fanga yinde la donc au la fin état réel ou ka ko fait avec Moussaka Douma là il faut ma financement des partis politiques mais on va faire datine bibi na o parti politique ou fait be dans mo kelene la anya mo parce que be word de po donc ni état Moussaka Moudi aller ba ka sawe alors que a d'abord de ton donc a formé fin chamana loi électorale ou manana ou ka donc o be kanga o de kanga do et bi me là ba mo na ka fo mais ni association be ni est-ce que aka ni fo bobulo parce que we are mind dam ni association ni fo association ni kanga ni fota parce que l'association c'est ben obo mo chama to kala mo dado la bi ka fo association kanga ni fota numéro d'identité fiscale parce que bibi na association tombe bien mais il ka partie administrative ne bien ibe kanga
ni contrat di i ka baarakɛlaw ma n'i ye marché parce que n'i bɛ activité kɛ i bɛ taa ka taa hôtel la ka marché passer ou bien par exemple i bɛ location ni fɛnw kɛ mobili caman bɛ activité caman bɛ e bɛ wari de ladon association yɛrɛ impôt dɔ bɛ Mali la association b'a sara normalement n'o y'a sɔrɔ bibi na baarakɛlaw b'i bolo n'a bɛ f'o ma ko taxe logement donc n'i bɛ fɛ k'a fɔ k'i b'i jɔyɔrɔ dɔn jamana kɔnɔna la i k'o kɛ e bɛ tila k'a fɔ an ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina kelen kɛ an ka cas de concertation kɛ comme ça a b'a to bi an bɛ se ka jamana falen hali n'an tɛ jamana ɲɛmɔgɔya la. Sumano vraiment Boubacar Sumano a kɛra sababu ye ka fɛn dɔ fana donc Musa. Musa n bɛ ɲininkali min kɛ e fɛnɛ la baara in tɛ taa gɛlɛya kɔ dɛ est ce que i ka association fɛnɛ gɛlɛya sɔrɔ a ka baara daminɛ ni sisan cɛ. fɛn o fɛn ni barika b'a la gɛlɛya b'a la surtout n'i nana k'a fɔ k'i bɛ fɛ ka mɔgɔ ka vie falen u bɛ mun kɔnɔ san 20 san 30 san 10 kɔnɔna la a bɛ gɛlɛya sɔrɔ il doit profiter k'i ka solution voilà k'o di en même temps voilà donc maintenant o de gɛlɛyaw bɛ kɛ baara kɔnɔna la mais gɛlɛyabaliya in fɛnɛ bɛ na ni mun ye ni sigi ka kuma n'an ma ɲɔgɔn faamu manque de communication bɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ ɲɔgɔn faamuya la sinon e bɛ fɛ ka na yɔrɔ assaini ou bɛ fɛ ka mɔgɔ dɛmɛ a bɛ ko min na k'a bɔ o kɔnɔ ni m'i bila a ka niveau la n'i nana parce que wa e bɛ fɛ k'a dɛmɛ de e b'i yɛrɛ bila ale sanfɛ a tɛ ɲɔgɔn ye o donc gɛlɛya b'o kɔnɔna la o fana gɛlɛyaba fana bɛ yen tuguni moi je vois qu'il y a une divorce entre les gouvernants et les gouvernés il y a une manque de confiance entre les entrepreneurs et les fonctionnaires donc ni danaya bɛ ko o ko la diɲɛ kɔnɔ a barika de bɛ ban quoi ni ne y'a d'e ma est-ce que i b'a kɛ donc n'o fɔra dɔrɔn déjà dusu nana donc Mali problème ba ne bolo ni b'o kɔnɔna la comme ce qu'il vient de dire il parle de l'impôt dans les pays développés tout le monde paie les impôts mais mɔgɔw b'a ta yɔrɔ ye u b'a nɔ ye e munna n b'a sara n t'a ta yɔrɔ ye n bɛ bɔ kuma kɔnɔ dɔɔni n bɛ fɛn dɔ fɔ a ɲɛna moi je peux pas comprendre que moi ne ye an y'an ka école kɛ ka daminɛ primaire la fo 9e année an tun bɛ mun sara an faw tun bɛ wari d'an ma u b'a fɔ ma ko certificat de fréquentation c'était 500 francs i b'o dɔrɔn de sara sisan Mali la bibi in na i den kelen i ma mun sara a ka école la par an c'est 200 000 francs un Malien lambda o b'o sara cogo di et je me rappelle aussi école publique tun bɛ cogo min na fɔlɔ voleur tun bɛ taga école privée la parce que i ma défaut sɔrɔ i ma bac sɔrɔ u bɛ taa ni sankore la ou bɛ taa ni école privée dɔ la mais bibi in na école privée de kɛra sanfɛ école publique bɛ fɛ kuma ça c'est le rôle de l'État. L'État doit s'imposer. C'est pour ça qu'on paie les impôts. Ni bɛ fɛn sara ni b'a ta yɔrɔ i b'a don a la mais impôt sara mais n den ka école sara mais n den furakɛ mais n ka sira dilan mais mun na impôt sara il faut se poser la question donc soyons clairs sur ça il y a une manque de confiance qui est là fɛnw t'a ta yɔrɔ la ko ka k'a kɛcogo la d'accord o de y'a to an bɛɛ ka wuli ka jɔ nin ta comme ça indépendamment o de kun normalement an bɛ ka effort min furu ta effort min bɛ orienté fɛn wɛrɛ la mun tɛ nin fɛnɛ ye État de kan ka nin kɛ État de kan ka nin kɛ nous on doit les accompagner parce que association fɛnɛ ka rôle ka bon démocratie kɔnɔna la donc o la kuma n'a sɔrɔ ni kuma laban don k'i ka kuma laban b'i bolo n ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ n ka foli bɛ n ka association membres ye n ka foli bɛ Mali jeunesse ye et conseil min bɛ n bolo k'a f'u ɲɛna il faut qu'ils essaient de comprendre la réalité de ce pays là u k'a faamu k'a fɔ ko olu yɛrɛ de acteurs ye o kɔnɔ u ka n'u sigi ka mɔgɔw lajɛ bɛɛ ka dɔ k'i ka yɔrɔ la bɛɛ ka dɔ fɔ mais a ka taa ɲuman kan pour que jamana in ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ sinon depuis 2012 fo maintenant dɔ kɛra dɛ bon an bɛ siran na ka taga n b'o de fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna n'an m'an kɔlɔsi an de ka génération tiɲɛna parce que anw ye président min ye mɔgɔ si m'a ye ça c'est pas une chance hein donc on doit se battre et connaître la réalité de ce pays là donc n bɛ bɛɛ fo n ka foli bɛɛ lajɛlen ala ka san kura yira n na sini kɛnɛya la ala ka wɛrɛ mɛn a ka baara la et on vous remercie beaucoup Musa voilà kuma kuncɛ kuma la a tɔ tora ne ta yɛrɛ an bɛ de parce que voilà sisan gɛlɛya a fana gɛlɛya dɔ ok an ye gɛlɛyaba fila
awɔ donc ni mɔgɔ yɛrɛ dabali bɛna ban o la dɛ awɔ gɛlɛyaba an ka bɛn maya la an ka gɛlɛya ka jugu ni bɛɛ ta ye o ɲɛfɔ an ɲɛna i b'a ko fila wa fila de don fɔlɔ an bɛ ka fɛn min kɛ bi a faamu bɛ ka teliya mɔgɔw bolo jama bɛ ka na mais partenaire t'an bolo o ye gɛlɛya fɔlɔ ye donc o solution kan ka ɲini o la joona filanan min bɛ yen o ye an ka côté laïque ye le côté laïcité o gɛlɛyaba b'an kan bi parce que an b'a ye o bɛ ka taa faamu cogoya wɛrɛw la ka sɔrɔ an m'a dabɔ min kama fo bɛ ka taa kɛ sababu ye mɔgɔ dɔw bɛ ka taa nkalon wɛrɛw d'anw na k'a fɔ ko anw ni mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ walima an bɛ ka mɔgɔ sugu dɔw fara ɲɔgɔn kan an ka association kɔnɔna la donc o ye fɛn min ye mɔgɔw ka sabali olu ma quoi mɔgɔ dɔw ye ko dɔw kɛ yan nɔ dɔw ye dankari diinɛ dɔ la Mali kɔnɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛ diinɛ anw bɛ mɔgɔw la minnu fɔlɔ bɔra k'a fɔ ko nin min kɛra a ma bɛn wa hali ni silamɛ diinɛ de tun y'o kɛ diinɛ wɛrɛ la an tun bɛ bɔ k'a fɔ ko silamɛ diinɛ mɔgɔ a ye nin min kɛ a ma bɛn mais kɔfɛ ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka bɔ u b'u ka kɛlɛw la u bɛ tila k'a fɔ ko anw ni olu tigiw bɛ ɲɔgɔn fɛ donc o ye fɛn min ye o cɛ man ɲi. le fait que ani parce que aw ka association parce que ani chrétiens faralen ɲɔgɔn kan ani ladamɔgɔw ani fɛn bɛɛ donc o gɛlɛyaba b'anw kan laïcité ko mankan bɛ jamana kɔnɔ wagati na an ka devise sabanan ye laïcité ɔ an ye laïcité sɛbɛn an ka texte kɔnɔ ka taa yira jamana faamaw de la walasa an ka papier sɔrɔ n'o ye récépissé ye jamana faamaw de y'a ye k'a fɔ jamana ye laïque ye wa association laïque bɛ bɛn a kɔnɔna la ka tila k'an autoriser an ka association la baara a kɔnɔna la donc o tɛ i n'a fɔ an ye fɛn dɔ créer k'o don a kɔnɔ wa laïcité min bɛ ka fɔ an ma fɔ tubabuw ta dɛ mais Mali la an bɛ se k'a fɔ laïcité min bɔra tubabuw fɛ yen a source d'inspiration bɔra Mali la parce qu'on nous parle de la loi de 1905 mais la constitution de 1236 est plus vieille que la loi de 1905 au constitution kɛnɛ la en son article 3 a fɔra de ko a ye Moriw kɔlɔsi à l'époque Moriw tun bɛ yen à son article 3 fɛn fɛn tulo b'an na bɛɛ k'a ɲini k'a lajɛ mɔgɔ minnu y'a élaboré animisiw de don ladalamɔgɔw de don mais olu ko ka Moriw kɔlɔsi donc o ye ka bɛɛ to i dama la de donc an b'a fɔ la loi de 1905 min bɔra ni laïcité ye a source d'inspiration bɔra Mali la Mali kɔrɔlen de an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn damala ye Mali laïcité a ma Mali denmisɛnninw bali u ka silamɛya la a ma misiri bali jɔli la anw ye denmisɛnninw ye mais anw k'anw to premier cycle la an tun bɛ bɔ ka taga seli lahansara wagatiw la maître tɛ foyi fɔ laïcité bɛ fɛn caman fɔ a tɛ ka appliquer Mali la donc raison pour laquelle an b'a fɔ Mali laïcité ka ɲi i bɛ Mali laïcité lajɛ a tɛ silamɛya bali foyi la ka chrétien yamaruyaw la a ko silamɛ kana min kɛ a b'a fɔ ko chrétien ka n'o kelen kɛ u bɛ ka a fɔ ko ka jamana mara bɔ diinɛ la mais ça c'est obligatoire mais jamana marabagaw diinɛmɔgɔw de don u bɛɛ bɛ diinɛ dɔ la o mais a kana mara ni e kelen ka diinɛ ye mais aw fɛn fɛn bɛ yen ko aw bɛɛ bɛ diinɛ dɔ la aw bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka sariya dɔ ta jamana bɛ mara n'o ye o de la jamana bɛ taga ɲɛ donc an bɛ k'o de préserver donc o gɛlɛyaba b'an kan bi et puis an bɛ a fɔ autorité an dalen d'u la wa halisa an dalen d'u la an b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara vigilance kan nin ye dangerba de jamana kɔnɔ parce que mɔgɔ dɔ k'a fɔ ko i bɛ laïcité kɛlɛ au même moment i ni chrétiens bɛ kɛlɛ la au même moment i ni ladalamɔgɔw bɛ kɛlɛ la fo tribunal la donc ça c'est un danger u ka surveiller donc n bɛ surunya kuma la ye o gɛlɛyaba b'anw kan bi n bɛ surunya kuma la ka foli d'aw ma ka foli di n tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an ka association membres bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ Kayi fo kɔrɔnfɛ jamana la ka foli di an ka président d'honneur ma le grand patriote Ali Ousmane Aidara hakilina bɔra ale min na vraiment n b'a fo an tɛ ɲinɛ a fa kɔ parce que ale association créé mais a fa jogo de ye nin ye a b'o de baara kɛ donc an bɛ surunya kuma la yan nɔ merci ka bɛɛ lajɛlen fo. Monsieur Makar Sidibé, oui. Voilà, vous avez le dernier mot. Voilà, alors, donc aussi sans aller. C'est qu'un balma chrétien faux. On a communiqué avec des coups faux. Maintenant, on a un plateau sans fin. On a qu'un fan à bac. Alors qu'à s'en rire à nous là, parce qu'on signe rondo. Dîner. Mais à nous, fou. À nous, fembec. Donc on bouffe qu'à doit utaouiller. Nous terminons avec Guéria Mifo.
gɛlɛya fila bɛ anw kan parce que an ye san sɔrɔ joona an donna joona mɔgɔ caman caman de bɛna ka don don o don o gɛlɛya b'an kan toutes les semaines chaque samedi tɔnw de bɛna kana tɔnw de bɛna dɔrɔn kana k'a fɔ o bɛ to o gɛlɛya min dɔn c'est pas parce que a man d'an ye mais an b'a miiri an ka kan k'o gérer cogo di tellement que mɔgɔw cayara o ye dɔ ye. Est-ce que tu as dit que moi, est-ce que c'est pas un jeu d'intérêt? Voilà, parce que voilà, quand on mais nous qui nous bédons, voilà. Bon, effectivement, on est sur le terrain. Je crois qu'on devait provoquer. Mais en permanence de Bambulo, tous les mercredis, nous avons permanence animée. Nous reçoit tous les mercredis, parfois jusqu'à 15, jusqu'à 20 personnes. Tous les mercredis. Projet Oubina. Nous avons projet Oubina. On a projet nous examiner, on a étudier, on a financer. Parce que en hakila k'a fɔ jamana ye fana tɔn minnu bɛ baara la tɔn caman de association caman de bɛ kɛ u bɛ baara la domaine minnu kɔnɔ domaine minnu ka ɲi mais c'est tout ye donc chaque fois que ni anw ye jateminɛ kɛ k'a fɔ nin domaine min n'u b'a la a ka ɲi an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ donc o fana permanence bonyana sisan kojugu demande bina dossier min n'an b'a sɔrɔ tile kɔnɔ o hukumu demande hukumu kɔnɔ mais ni permanence tɛ kelen ye a ka ca mais o bɛɛ b'a yira k'a fɔ tɔn commencera tɔn ye sanga sɔrɔ mais bon n'a ye sanga sɔrɔ on va essayer de faire avec donc n bɛ fɛn dɔ préfère latigɛ nous anw ye mouvement politique ye mais arna on continue la politique là. Le social, la minambake, ça va continuer. Okay. C'est clair. Parce que le social, malien ou makobod là. Mais Bilia Fotigomi, Nia on va faire que politique. Parce qu'on va faire malien ou qu'a servi, tu vas avoir la minte, tu vas mimbe boulot ensemble. Donc on va pas se dérober. On va baramina. Ni bara in jara mɔgɔw ye na an fana jar'u ye forcément changement bɛ se ka kɛ et donc Batuli yɛrɛ bɛ min fɔ don o don n b'a fɛ ka baara kɛ mɔgɔw k'an ladege bon an bɛ ko caman na sisan anw ye ko caman kɛ sisan mɔgɔw commencera k'an ladege par exemple tabaski chaque tabaski anw bɛ saga caman di les veuves de Kati la les veuves militaires de Kati an ye saga 100 d'u ma seliba in wagati la mais an y'o fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ jamana bɛɛ de kɔnɔ donc hali an ye assainissement min kɛ an y'a ye sisan mɔgɔw y'a kɛ Bill Clinton tun b'a ta la depuis waati jan ça c'est sûr moi-même je te voyais bon mais dɔw commencera sisan k'an ladege o de ka ɲi c'est-à-dire si on veut faire de la politique le social va nous conduire à la politique et même si on est demain des politiciens l'action sociale est aidable. D'accord. Ça va continuer. Ok. Voilà, il faut vraiment, parce que l'occasion dans ma 2 heures de temps, c'est vraiment beaucoup. Merci. Et je vous en remercie. On a présenté trop là. Je suis sûr que Anya Bana. D'accord. Voilà, amitié. Ok. D'accord. Bogar, Korofote. Donc vraiment, monsieur Soumano, vraiment te remercie parce que quelque part, Soumano, parce que voilà, a Chesri Mouké, parce que Mouknangana, il y a fama à la dernière minute, avec Famou. Ça on doit dire merci beaucoup. Donc, nous sommes Boré, ami monsieur Magan Silbé, vraiment merci. Monsieur Namouri Diara, dit pas plus. Vraiment merci beaucoup. Vraiment, Mika président Fanafou. Il y a fama. Ani monsieur Moussa Traoré-Bin, vraiment merci beaucoup. Mado Atena dans Nidroma. Donc, Dona Natala, il m'a donné Forbala, Absika Natou fait. Voilà, Forgalaba, Bibolamba, Punche. Ok, Bokele, ni anga san 2022 jemu laban. Voilà. Ni ala sonama, ala ka yamaria kono, san 2023 okaka damina. Mais bien le combien? Bien dimanche. Le 25. Bon, ça fait dimanche, le 1er janvier. Ah, d'accord. Donc, ni anga san 2022 débat là-bas.
an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn u b'a fɔ bamanankan na fatɔ muru feerela mɔgɔ to ka muru tɛrɛmɛ donc o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ko ala ka san 2023 hɛrɛ kunsi anw ni an filɛbagaw bɛɛ mi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a jira k'a fɔ mɔgɔ min y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Bangoni Jɛnginɛbugu la la direction générale n'o ye Ousmane Sogore monsieur le directeur ne b'a wele ko la force tranquille an bɛ i fo ani direction ensemble bɛɛ fɛn o fɛn bɛ yen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka na la plaque tournante n'u ye Moriba Buye donc Buya Kulubali an b'a fo responsable technique n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mohamed Keita Mo ne b'a wele ko le russe cɛ kelen min taara ka kalan kɛ communication na Russie jamana na ka na n'a ye ko faso k'a bɛna dɔnniya di faso ma vraiment merci beaucoup i ka cɛsiri la n'o bɔra Adama S Kulubali k'a fo ka GMT k'ale fana fo ani Abu officiel Lassa k'a fo n'an bɔra an bɛ taa régie kɔnɔ Saka Kulubali k'i fana fo ani Aboubacar Traoré NB k'i fana fo n'o bɔra Koce Jara ani Didi Bokum n'o bɔra don ani Serifula baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ les chauffeurs la garde nationale o ka foli b'e bolo garde olu an bɛna ɲinɛ olu kɔ kosɛbɛ min ye Cɛkura donc ani Musa an b'u fo duguma ka ni garde nationale ma olu fana an b'u fo min ye chauffeur u y'a fɔ cogoya min na Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo an b'u fana fo sabula olu de bɛ da bɛɛ kɔfɛ wa u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ tuguni donc kana baarayɔrɔ la ok an ma ɲinɛ an ka musokɔrɔba ɲuman fɔ don o don u bɛ dugawu k'an ye donc dugawu bɛ jaabira mun ye Asa Sɛnbara ye k'i fo Aminata Sɛnbara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ k'a fo Go Aïdara Bouaké k'a fana fo n'o bɔra Nasirifi Kuyate k'a fo ani madame Touré Jɛnɛba Konate Mayambu Wɛrɛda Pabina Sumunu k'i fana fo n'an bɔra an bɛ sin ka taa Alimami Traoré Côte d'Ivoire k'ale fo Dramane Traoré k'a fo ani Alkadi Aïdara protocole an b'ale fana fo kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ dɔrɔn Abdou Karim Bagayogo Zegwa la police l'adjudant chef an b'ale fana fo k'a bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ jɔn kɔ ka foli kɛ ka ɲɛsin Ousmane Sherif Madane Aïdara ma an y'o de fɔ don o don ala ka tɔrɔsi ani maa ka tɔrɔsi kelen tɛ donc an bɛ karamɔgɔkɛ an b'i fo hali bi cɛsiri la jamana nin kɔnɔ ka Fadi responsable ani président commission gestion mɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo n'ala ma basi kɛ komi a y'a fɔ cogo min na le 1er janvier donc ko kura bɛna daminɛ parce que Cherifula la innovation de bɛna kɛ don o don vraiment on vous salue beaucoup puis maintenant association tɔw fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen fo vraiment merci beaucoup ani ce a ka